Ambe aw bela jelen fo ka awale ɲuman dɔn bi ye sibiri ye tubabukalo n'o ye juin ye ale tile 8 ye bi ye san 2024 an ka studio kɔnɔ yan bi min ye Kiba Jalo ale bi yan ka taa se nu Amara nu Keta ma ani Falaye Keta bela jelen kɔni dafalen bɛ yan bi kɔnɔ ne ka zamɛ a tɔtɔtɔ bi tilegan in na an bɛna na kuma di aw ma kuma min bɛna na d'aw ma a bɛna na tali kɛ Mali balontanko la an bɛ segin a kan an bɛ fɛ maaw ka weleli kɛ karama ni bonya kɔnɔna na n'i ko ko Eric Sékou Sall man ɲi mɔgɔ min ka ɲi a nɔ na i b'o fɔ n'i ye fɛn min fɔ k'o tɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ i b'o fana fɔ an bɛna na o mikoro dayɛlɛ nka yan'o cɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko kibaruya wɛrɛw b'an bolo yan tilegan in na n'aw bɛna na masala olu fana kan kunun ko an ye kibaruya dɔw di o kibaruyaw olu dɔw falenna o kɛra jateminɛw kɔfɛ ko ɲinan ko Mali e ko an ni tɔw na seliba fana kɛ ɲɔgɔn fɛ de e jumɛn b'o la a b'a fɔ ko kalo yera ko bi de kalo tile fɔlɔ ye wa ni bi ye kalo tile fɔlɔ ye o kɔrɔ tɛ ko ntɛnɛn o yɛrɛ de bɛ communiqué yɛrɛ fana kan ntɛnɛn o de bɛ communiqué fana kan o de bɛ kɛ seliba ye an fɛ yan ayiwa an ka imamu n'o ye Sumare ye ale ye dɔ sɔrɔ ka fɔ an ye o ko la an bɛ Sumare lamɛn farikolo ɲɛnajɛ de y'an ka saraba ye bi maliyɛnw caman de y'an wele ko kunun ko k'an ye kuma mun fɔ ko dɔw yɛrɛ b'olu fana fɛ ka fara a kan nka ne ye min lakɔlɔsi Mali an kan ka wuli k'an jɔ han nka fɛn kelen fana bɛ yen bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min n'i bɛ kubu fɛ i bɛ wari bɔ dɛ balontan ye business de ye maaw ka k'i bolo minnu jɔyɔrɔ ka ɲi CAF ni FIFA kɔnɔna na fɔlɔ u yɛrɛ lamɛnnen don u bonyanen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu don mɔgɔ sɛbɛw don maa ɲɛnamaw don u bɛ se ka ko ɲɛnabɔ ni ɲɛmɔgɔ nata dara balontan wari kan balontan tɛ jaabi sɔrɔ dɛ joueurs ka prime mina d'u ma ka dɔ tigɛ o la ka bila u kun ko parce que k'aw ye ɲɛmɔgɔw ye a bɛ jaabi min ɲini aw t'o sɔrɔ dɛ aw b'a fɔ min ma ko maa ni anw b'a fɔ a ma tubabukan na ko personnalité o de ka dɔgɔ an ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw la c'est à dire e Amara nu Keta i bɛ se k'i ɲɛ jɔ bɛɛ la yan k'a fɔ ko nin de ye tiɲɛ ye k'a fɔ o de ka dɔgɔ cɛ i b'i bolo ja maa min i tɛ se ka tiɲɛ fɔ ye maa min b'i balo ni bɛ tiɲɛ fɔ ye o fɔ man nɔgɔn donc an da bɛna na don o la an ka généraux kuraw fana an na dɔ fɔ o la fila fɔlɔ ale tun bɛ balontan kɛnɛ na ye ala y'an garijɛgɛ don a ɲumanama na ale fana nana fara ne kan fan filanan an n'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Falaye e k'i bolo yɛlɛma an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn Jani.ml FM sugandili la yaasa ka se ka kunnafoniw sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye conseil des ministres ye ale ye yamaruya ta ko ka jala di sɔrɔdasi maa 20 ma o maa 20 kunun ko Amara u ka jalakɔrɔw dar'u disi la tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye kɛnɛ in sigi cogo yɛrɛ ye u y'a ko nɔgɔya trop u ma taa kɛ gintanba ye ka bɛɛ diɲɛ bɛɛ labɔ a kalama u y'u wele ka na n'u ye Sadio ka baarakɛyɔrɔ la salle de conférence kɔnɔ u ye jala sigi u disi la aw b'a kalama k'a fɔ kɔni waati dɔw la jalasigi bɛ kɛ cogo min kɔni nin bɛɛ ye ko jamana degun b'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ
an ka nin dɔw kɛ tan pour que mankan kana kɛ jalako ma nɔgɔn dɛ n'i bɛ sɔrɔsi kan kɔnɔ ni jalati i somɔgɔw bolo i bɛ sɛgɛn dɛ sɔrɔsi kan ko bɛɛ ye kamankun de ye ni maa min b'i ɲɛ jala la a b'i ɲɛ ko i b'a la sɔrɔsi kan kɔnɔ dɛ mɛ o bɛrɛ fana n'a sigilen don bɛrɛw kan hakɛw kan bin kana kɛ maa kan fana donc minnu ye jala sɔrɔ kunu an b'u fo ko faso min ye danaya ta k'a da u kan ka ni général de brigade jala in d'u ma u ka se a minɛ cogo la u ka baara kɛ n'a ye ka ɲɛ a dɔw kɔni bɛ ala ko tiɲɛ a ma se maa k'olu tɔgɔ fɔ n'i y'i jɔ yɔrɔ o yɔrɔ i ko ko masawule mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ min don n'i ko famukɛ kamara mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ min don n'i ko colonel n'i ko abas damele n'i ko amara dumbuya n'i ko ko musa sumare hakili la faraba sangarew ani yoro ninnu ye min kɛ u y'u cɛsiri faso ye dɛ ani nana ba nana tiɲɛ na an b'u fo k'u ka jala ko ala k'a ta fanga k'u la ala k'a kɛ ni si ye o hukumu kɔnɔna na hakililajigi don min ye mamadu masawule ye ale kɔni ye kɛlɛkɛcɛ min ye kɛlɛkɛcɛ min bɛ kɛnɛ kan tuma bɛɛ min ye maa min ye ni maa min b'a dɔn i b'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsi min don kɔni tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ ale bɛ kɛlɛkɛ dagaw de ni ɲɔgɔn cɛ munumunu salo ni timinandiya ni wulikajɔ la ale tɛ bila ka suma tɛ ale ka kow la an ka taa o y'an ka taa ye an k'a ɲɛnabɔ o y'an k'a ɲɛnabɔ ye wa an tɛ segin n'a ma ɲɛnabɔ ale ye o maa ye donc an b'a fana fo yan nin waati laban ninnu na a tun bɛ mɔpiti ye théâtre maliko opération ɲɛmɔgɔya tun b'a bolo a bɔra o de la sisan kɔni a bɛ chef d'état major la opération minnu bɛ kɛ ani wulikajɔba minnu bɛ kɛ olu de b'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bureau kɔnɔna na yaasa denmisɛnw bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ jitumukaw ka dangele k'an ka foli bɛ s'a ma mali sɔrɔsiw dɔw tun bɛ kalan na ugandakaw fɛ yen uganda sɔrɔsi 774 mali ta 19 tun bɛ a la jɔyɔrɔ la ko 5 fɔlɔ k'an ka maaw yira olu la ugandakaw ye wele bila an ka chef d'état major ma n'o ye général de division ma yani an ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ aw bɛ général de brigade lolo da dɔn o ye lolo 2 ye général de division ye 3 ye ATT ninnu olu tun ye lolo 5 ye général d'armée maintenant corps d'armée o y'an dɔgɔnin ta ye Uganda kɛnɛ kan général de division Umar Jara Baru kɛlɛtigi ale tun bɛ yen waliya in baara lajɛlen kun kɛra sa u ka denmisɛnnin minnu bɛ kalan na yen ne y'an ka sɔrɔsi denmisɛnninw ye olu kun ka kalankuncɛ baaraw de tun bɛ ka kɛ ugandakaw ka kalansoba in na n'o y'u ka sɔrɔsi kalanso ye min ye ambassadeur min bɛ mali tɔgɔ la Addis Abebakaw fɛ yen ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Marijalo ye aw bɛɛ kɔni bɛ Marijalo dɔn IRD Marijalo docteur Marijalo ale tun b'a kɛnɛ kan ale de bɛ mali lasigidenya la sisan Addis Abebakaw fɛ yen école minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan sa n'o ye sɔrɔsiw kɛlu ye ɲɛma général kurani n'o ye Musa Yoro Kante ale yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ fana kan ye ale ni Baru kɛlɛtigi tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nka u bɛɛ lajɛlen segira ka na ko a ko kɛra kunkɔrɔta ye mali jamana bolo sabula an ka denmisɛnnin minnu taara ye sɔrɔsi kalan na ye u yɛrɛ ɲɔgɔn tɛw olu cɛla minnu ye jɔyɔrɔba sɔrɔ a ko la Bamakɔ kɔnɔ yan banque u dayɛlɛla bi yan aya sinon halisa kɔni u ka ɲɛma a bɛ kaso la hali bi a ma bila fɔlɔ n bɛ dugawu kɛ ala k'a ko nɔgɔya Sogɛli Kokala Mayiga ale kun taara Sangaw fɛ Sangɛmɔ la a segintɔ ka bɔ Sangɛmɔ la a y'i jɔ Segukaw fɛ ka Segu kan kɔnɔna lajɛ opération bɛ kɛ cogo min sɔrɔsiw bɛ baara kɛ cogo min sɔrɔsiw yɛrɛ b'a fɛ ka wulikajɔ ni fɛn minnu sigi sen kan Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka taa se fo Mɔpti mara ma fo Yuwaru kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen min ye Sulemani Dunbiya numéro 2 n'ale yɛrɛ ye Segu dagatigi ye nin waati in na a y'o bɛɛ lajɛlen yira fanga ɲɛmaa na n'o ye Sogɛli ye hakilina falen falenw ye tali kɛ
min ye sɔrɔsi ɲɛmaw ye u n'a ye hakilina falen kɛ u y'a yira k'a fɔ baaraba minnu bɛ u bolo jamana yɛrɛ bɛ ka waleya minnu kɛ nin ye u ye bonyamasegin kɛ a ye sangaw fana fɛ yen gardikan fana kɔnɔna na sogɛli taara ye min ye gardikan maw a n'olu fana kumana hakilinaba min bɛ u la u y'o da yira a la degun minnu b'u kan u y'olu fana ɲɛfɔ fanga ɲɛmaa ye an ka rebelles n'o ye sema maakɔrɔw ye u ka ɲɛmaa n'o ye aligaba si ye ale kɔni ye kunnafoni dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'u b'a fɛ ka wulikajɔ boloda ni seliba tɛmɛna maa minnu bɛ u dɔn olu dɔw y'a yira k'a fɔ ko kuma in kana minɛ ten ko sabula hali n'i ye maa bin n'a ye tɛgɛjɛ kelen sɔrɔ i la a dɔw dimi ka jugu donc ko u bɛ ka kuma min fɔ nin ye gouvernement k'a ta sɛbɛ la baara ka kɛ n'a ye wolomasiri tabaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ labɛnw ka kɛ maaw kana a bila u kunna k'a fɔ ko a ko banna k'u bɛ ka nin fɔ ko bagabaga don minnu bɛ u dɔn kosɛbɛ olu caman y'a yira k'a fɔ ko hali a bɛ se ka kɛ olu ka maaw bila yɔrɔ dɔw la mali fan wɛrɛw fɛ mɔgɔ hakili tɛ minnu na n'u bɛ se ka bala ka wuli kɛ yɔrɔw la fana k'o bɛɛ bɛ se ka kɛ a ko n'a nacogo ye donc sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la tesitikaw fɛ yen État islamique Grand Sahara ale ka maa fila fana ye marifa bila u y'a yira k'a fɔ k'olu sɛgɛnna olu y'u ka marifa di armée ma ko olu kɔni filɛ nin ye bon se foyi t'olu ye tuguni o yɔrɔ kelen na ye min ye AGS ye ale fana taara katiba di masira maa dɔ bɔnna a nin na ko sabula kamalen ale kɔni kun y'i ta kɛ fan fila ni wuluya ye kuma dɔw la a b'a fɔ a bɛ ninnu fɛ kuma dɔw la a b'a fɔ a bɛ ninnu fɛ donc u taara sɔrɔ tesitiki ye k'ale bɔnna a nin na denmisɛnnin caman b'ale nɔfɛ sa min ye maa minnu ye marifa ta Segu mara ni Mopti mara ni Jene mara ninnu kɔnɔna na olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini olu dɔw de filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ɲimini min ka di wulu ye kolo la n'a yɛrɛ sɔrɔla o ɲɔgɔnna bɛ d'a kan dɛ denmisɛnw bɛ k'u yɛrɛ ɲini minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Marikone ale ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye seliba kalo ye k'u y'a ɲini k'u m'a ye alamisa don n'o ye nin kalo in tile 6 ye ko a ma ye mali fan si k'o la sa ko min ye seliba kalo ye n'u b'a fɔ ma ko zuli ija k'o kɔni bɛ daminɛ mali la bi sibiridonya in na mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko bi y'a tile fɔlɔ ye ko hukumu kɔnɔna na sa min ye saliba yɛrɛ ye n'a bɛ fɔ ma ko Aïdel Kebir ko o seli ko bɛ ɲɛnamaya mali kɔnɔna na juin kalo tile 17 jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye suraman de kalan fajiri da in na an taalen fajiri seli la an taara kuma sɔrɔ alimamuw da ko fɛn tɔgɔ ye di min bɛ kɛ magan da yanni seliba cɛ arafa ko o ye samedi ye ko dugusajɛ de ye seliba ye ko magan bɛ seli kari ko munna ko anw bɛ seli dimanche ntɛnɛn mɔgɔw ko kalo de yera yan cɛkɔrɔbaw kɔni y'a kuma gan bɔn après comme ni alimami nana ni seli jɔra ka bɔ o y'o kuma bannen an taara nka imam Sheikh Umar Sumare ni ale yɛrɛ misiri min filɛ nin ye omnisɔr kɛrɛfɛ cɔyi ale ye misiri alimami ye ale ye laseli dɔ kan nka ni bilasirali dɔ d'a ma an ka jɛ ka o lamɛn waleya in kan yaasa mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na. Bon, filɛ ka nin fɛn mun ci ma c'est-à-dire komi an ka kalo ye cogo la bon jamana in na kunun de ministre ye b'a fɔ département ye déclaration kɛ k'a fɔ kalo tile fɔlɔ ye bi samedi ye donc o la an ka seli bɛ sɔn ka bɛn 17 ma n'o ye lundi bon o peut-être a bɛ mɔgɔ dɔw compliqué dɔɔni déjà en général ni arafa bɛnna tile 9 ma bon automatiquement seli kan ka bɛn tile 10 ma n'o ye dimanche bon mais an bɛ mun bɛ se ka fɔ silamɛw ye dɔrɔn bɛɛ k'o faamuya bon arafa tɛ yɔrɔ wɛrɛ o arafa tɛ jamana si la arafa bɛ magan dɔrɔn de o de ye don ye don min ni hijidenw bɛ jɔ arafa kɛnɛ kan bon i mana hiji baara kɛ dugukolo kɔ kan n'i ma jɔ arafa kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ i ka hiji ma minɛ hali mɔgɔ min n'a y'a sɔrɔ a banalen don même n'u b'a ta brancard de la même n'u b'a ta ambulance de la bon sariya b'a ɲini k'a fɔ a tigilamɔgɔ hali ni a bɛ fofo de
bon a ka jɔ arafa kɛnɛ kan hali n'a man kɛnɛ a ka jɔ arafa kɛnɛ kan donc n'o kɔni kɛra a tigilamɔgɔ ye hiji sɔrɔ bon anw jamana in kɔnɔ an kan ka mun jate minɛ dɔrɔn bon komi déjà alhamdulillah ni mɔgɔ min n'i tɛ arafa kɛnɛ kan mun ɲininen don a tile kelen n'i sera ka sun ni bana tɛ ani dɛsɛ tɛ bon a bɛ san 2 jurumu a b'o jɔsi ka bɔ i la mun tɛmɛna ani ma mun ye n'o bɛ fɛn yira o bɛ ala ka ayiwa samantiya de yira bon arafa sunni mɔgɔ min n'i tɛ arafa kɛnɛ kan o ɲininen don bon l'essentiel an kɔni bɛ baara kɛ ni mun ye an k'a dɔn k'a fɔ arafa tɛ yɔrɔ wɛrɛ a bɛ saudiya dɔrɔn de la a bɛ en Arabie Saoudite donc arafa kɔni ye samedi ye arafa ye samedi ye bon olu ka seli bɛ bɛn dimanche ma bon komi yan an ka mɔgɔw y'a jira k'a fɔ kalo ma ye bon ko kalo ayiwa tile fɔlɔ ye bi samedi ye bon silamɛw kan ka mun ta dɔrɔn bon u ka arafa in de ɲini u ka sun kɛ samedi don bon n'u ye sun kɛ samedi don bon dimanche komi a fɔra k'a fɔ ayiwa kalo ma ye parce que o la an bɛ pan dimanche kunna bon seli bɛ taa kɛ lundi bon c'est à dire fɛn mun kɔni don a kuma ka ca dɔɔni mais mun don dɔrɔn toujours an y'o kuma de fɔ commission ka to ka sigi mais an ka jamana in kɔnɔ commission sigili tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ ni seliba ni seli fitininw tɛ u tɛ sigi kalo bɛɛ la bon responsabilités de dun fana don a ɲinina de commission de ligne ka sigi a bɛ district la yan a bɛ région bɛɛ lajɛlen na a bɛ yɔrɔ bɛɛ commission kan ka sigi bon nin kɔni an bɛ ko ninnu di Alahu Taala ma bon mais an bɛ mun fɔ dɔrɔn silamɛw k'a faamuya k'a fɔ arafa kɔni ye samedi de ye arafa ye samedi ye ni mɔgɔ min n'a y'a sɔrɔ fɛn t'i la ni i bɛ se ka sun i ka don kelen sun a baraji ka bon ka d'a kan a don kelen a baraji awa san 2 jurumu a b'o de jɔsi ka bɔ i la bon surtout nin tile 10 mun yɛrɛ filɛ nin ye i yɛrɛ b'a dɔn hadamaden n'i ye tile kelen sun ala ye tile kelen k'a sun ala ye k'a sɔrɔ sunkalo tɛ k'a sɔrɔ foyi tɛ a bɛ ayiwa san ayiwa 70 a bɛ o furancɛ de don i ni tasuma cɛ o ye sun yɛrɛ baraji ye bon nin tile 10 mun filɛ nin ye nin tile 10 fɔlɔ mun filɛ k'a daminɛ ayiwa seliba kalo tile fɔlɔ ka taa bila fo arafa ayiwa don ma ka d'a kan olu de bɛ sun o sun ka ɲi o kɔnɔ seliw ka ɲi o kɔnɔ ka alahu akibar fɔ caya kɔnɔ ka alhamdulilayi fɔ caya kɔnɔ ka sinjiw tugu a kɔnɔ ɲuman ni hadamaden n'i b'a dɔn k'a fɔ a b'i gɛrɛ ala la o bɛɛ lajɛlen bɛ nin tile 10 in de kɔnɔ ka d'a kan hiji fana bɛ nin tile 10 in de kɔnɔ lahiya bɛ nin tile 10 in de kɔnɔ bon sun kɔni a dagalen don ala kira kisi ni nɛɛma b'a ma a y'a sun bon c'est à dire a y'a jira k'a fɔ baara ɲuman caman bɛ se ka kɛ nin tile 10 in kɔnɔ bon an na sera tun bɛ mun fɔ k'a tun bɛ fɔ nin tile 10 mun filɛ nin ye a don kelen kelen a baraji a fusamantiya bɛ komi don 1000 a fusamantiya bɛ komi don 1000 bon arafa don kelen o fusamantiya bɛ komi don 10,000 ani a bɛ awa ju san 2 jurumu min n'a b'o o jɔsi ka bɔ hadamaden na o fana tɛ kelen ye donc ninnu ye waati mun n'a man kan silamɛ ka tulonkɛ la i ka a ɲini parce que ala de b'a dɔn bon peut-être ni occasion sugu a man ka tɛmɛ hadamaden na peut-être i tɛ san wɛrɛ ta ye bon hadamaden n'i ye fɛn mun ye i jilaja surtout ala ko retard kan i ye fɛn bɛɛ lajɛlen na fo ala ko i b'i jilaja ala ko kɔni na n'a nana yɔrɔ min dɔrɔn i ka baara kɛ walasa i ka se ka baraji sɔrɔ toujours an bɛ mun fɔ silamɛw ye bon u kana u yɛrɛ compliquer k'a fɔ oui arafa ye samedi ye saudiya la bon munna an tɛ seli dimanche bon diinɛ b'a jira k'a fɔ bon charte tɛ k'a fɔ arafa ayiwa jagoya n'a a kɛra saudiya la ayiwa samedi k'a fɔ an ka seli dimanche o tɛ jagoya ye bon mais selon an ka kalo yeli la an ka mɔgɔw ko k'a yɛrɛ a tile fɔlɔ ye samedi ye donc automatiquement an ka tile 10 bɛ bɛn lundi de ma o la an bɛ Alahu Taala deli ala ka ni sawaba bɛn bon nin bɛɛ lajɛlen dɔɔnin bɛ ala bolo
mais silamɛw ka kan k'u jilaja kɔni u ka bato fɛn o fɛn bɛ hadamaden lase alijanna ma o bɛ dɔn ni dati minnu ye an k'an jilaja an k'o olu an ka baara kɛ n'o ye an ka kɛ an sɛbɛ yɛrɛ ye an ka baara kɛ n'a ye mais n'an y'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o de bɛ na ni problème caman ye baara ninnu na an bɛ Alahu taala deli halisa a faamuyali ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye arafa kɔni ye samedi ye an bɛ mun ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni mɔgɔ min n'i sera ka sun san 2 jurumu a b'o jɔsi ka bɔ i la mun tɛmɛna ani ma mun yɛrɛ ye bon ni tile 10 mun fana filɛ k'a daminɛ kabini sumaro n b'a fɔ ko seliba kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila arafa don na bon k'a fisa mantiya la don kelen kelen bɛ komi don 1000 bon arafa don kelen o bɛ komi don 10,000 an bɛ Alahu taala deli ala k'a don an garijɛgɛ la k'a farifoni d'an ma ka courage d'an ma ka limaniya d'an ma ka da kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ limaniya de kɔnɔ ni dara ala la kaban ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ n'a ye fɛn o fɛn fɔ a kana bonya hadamaden hakili ma k'a fɔ cogo jumɛn nin don kelen kelen bɛ bɛn don 1000 ma foyi man bon ala yɔrɔ ala se b'ale de ye a ka hinɛ dayɛlɛlen don a ka jɔnw ye à tout moment a ka hinɛ dayɛlɛlen don a ka jɔnw ye à tout moment alijanna ale de ta ye tasuma ale de ta ye an bɛ ala deli ala k'an kɛ alijanna denw ye ala ka diinɛ faamuyali ko ɲuman d'an ma ok salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ayiwa nin y'an ka imamu kumakan ye n'o ye usaz umaru sumare ye ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye fala ye ko in kisa ka gɛlɛn parce que laadala min bɛ fɔ kɔrɔlen o ye baara bɛ kɛ cogo min na mɔgɔ bɛ mun dɔn kɔrɔlen nka yaasa ka se ka halisa dɔ fara faamuyali kan min ye Sheikh Mohamed Traoré ye Sheikh Mohamed Traoré ale fana ye laseli dɔ kɛ imam Sumare a y'o fana bila ka na yaasa an ka se k'o fara kan maaw ka se ka faamuyali kɛ an ka jɛ ka Sheikh Mohamed Traoré ale fana lamɛn fɛn min fana n'o ye arafa ye an b'an sɔnni sigi o kan kosɛbɛ ka d'a ka silamɛya kuma caman nana ni a ye alakira ka hadithi kɛnɛmanw kɔnɔ kisi ani nɛɛmɛ bɛ a ma alakira de ko ten kisi ani nɛɛmɛ b'a ma a ɲininkara ka bɔ arafa don sunni ma alakira ko la kisi ni nɛɛmɛ b'a ma k'ale b'a jigiya da Allahu taala kan arafa don sunbaga ye wallahu taala bɛ san 2 jurumu yafa i ye san 1 tɛmɛnen ani san 1 nata san 2 jurumu yafatɔ i ye o tumana fɛ tile 1 sunni na o ye fɛn ye jɔn ka kan k'i cɛsiri fɛn min na o ye fɛn ye maa ka kan ka fɛn min tɔnɔ ma bɔ nka arafa don sunni o bɛ mɔgɔw de ye maa minnu tɛ hiji kɛnɛ kan maa minnu mana hiji la olu de kan k'u jija kɛ arafa don ka o sun an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana ko arafa don seliba kalo tile 9 de don o don de bɛ bɛn hiji don jɔli ma arafa kɛnɛ kan donc a fɔ de ma ko arafa don o de fana ka kan ka sun nka confusion fitinin min bɛ wali ɲagami fitinin bɛ ɲinan ta la parce que an ye kibaruya sɔrɔ ko kalo ma ye mali la kalo dun yera saudiya la yan o tuma juma y'a tile fɔlɔ ye yan o kɔrɔ ye k'a fɔ saudiya la yan kalo tile 9 bɛna bɛn samedi don ma nka mali kɔnɔ kalo tile 9 bɛna bɛn dimanche. ayiwa Amara aw ka nɛgɛfɛn ninnu nin fila la silama ka kan k'i ɲɛsin kɛ jumɛn ye ayiwa sun ninnu na k'o ye arafa ye yala saudiya ta samedi i b'o de sun wa ou bien i bɛ dimanche ta in de kɔnɔ i b'o de sun wa o tumana fɛ ni baara min filɛ nin ye maninfin ka kan k'i hakili sigi a fɛ kosɛbɛ kɔrɔfɔ min ka girin an yɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw la o tumana fɛ k'i jija samedi don o min b'a sɔrɔ hiji don bɛ arafa kɛnɛ kan i k'i jija k'o sun ka d'a kan o de ye arafa ye tiɲɛ don o bɛ bɛn e ka tile 8 ma nka o bɛ bɛn hijiden maa miliyɔn yirika min nana hiji la a bɛɛ lajɛlen jɔ don ye ala bi waso mɔɔninfinw ala bi waso mɛlɛkɛw la ni adamadenw ye don min alahu taala bɛ jɔnw kan hɔrɔnya don min ka bɔ tasuma kɔnɔ don min b'a la n'a duwawu ka di alahu taala ye kosɛbɛ kosɛbɛ
don min b'a la n'a duwawu ka bon ka tɛmɛ waati bɛɛ kan o bɛɛ lajɛlen o bɛ bɛn o samedi o de ma ka d'a kan hijidon bɛ arafa kɛnɛ kan o don o tuma hali n'o bɛ bɛn e malamɔgɔ ka tile 8nan ma i kɛ o sun o de ka fisa o de samantɛya ka bon i kɛ o sun ni mɔgɔ min yɛrɛ y'o fana sun ka tila tuguni ka dimanche fana sun o ye i ye yan ta ni yan ta sun alhamdulillah o ye Alahu taala ka samantɛya ye o tumana fɛ Mali tile 9 i y'o sun o bɛnna yan tile Mali tile 9 i y'o sun ayiwa i fana ka tile 9 yan fana tile 9 i y'o sun nin bɛɛ lajɛlen ye samantɛya ye parce que tile 10 in kɔnɔ k'a ta fɔlɔ la fo ka taa bila 9 la bɛɛ sun ni o ɲininen don anw bɛ hijidenw bɛ arafa kɛnɛ kan tuma min o bɛ bɛn samedi don ma o ye ka tile 8 ye alhamdulillah i y'o sun i bɛnna ni o ye i y'o baraji sɔrɔ i yɛrɛ fana ka tile 9 i y'o fana fara a kan o bɛɛ lajɛlen Alahu taala ka samantɛya ye mais n'a ma ɲɛ k'i bɛna kelen de cɔmi o la min ka girin an yɔrɔ o tumana fɛ yan tile 9 i kɛ o de sun ka d'a kan mun na alakira hadithi in kɔnɔ kisi ani nɛɛmɛ b'a ma ko siyamu yawmi arafa arafa don sunni arafa don silamaya kɔnɔ o ye don ye hijidenw jɔlen bɛ arafa kɛnɛ kan don min na a ɲinanta dun bɛ bɛn e ka tile 8 ma o tuma i k'i jija k'a sun yan ta fɛ o ka ɲi nka ni mɔgɔ min y'a sun tile 9 la fana an fɛ yen baasi foyi t'a la ala k'an bɛn sɔgɔma an bɛ se ka min fɔ arafa ko la o de ye nin ye a bɛ jurumu yafa min kɛ o ye san 2 a b'o jurumu yafa i ye manifin ka kan k'i cɛsiri a sunni na an y'a jira n'i b'a sun fana komi jatiw fɔra ɲɔgɔn kɔ o tumana fɛ i kɛ samedi don sun ka d'a kan o de b'a sɔrɔ hijidenw bɛ arafa kɛnɛ kan o don n'i ye dimanche fana fara a kan o ye Mali yɛrɛ tile 9 ye baasi t'a la si la nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ala k'an bɛn sababa ma ala ka ɲɛ ka d'an ma ala. Ayiwa nin ye Sheikh Mohamad Traore ye ale bɛ Maka nin waati in na an b'a fɔ ka Elhaji Umaru Sumare fana fɔ kosɛbɛ sabula nin wagati in fala nin ko ma nɔgɔn dɛ Traore ko k'a 2 sun an n'a laya 2 fana faga wa keba parce que ne ko k'e bɛ sun don min o bɛ bɛn Makankaw ka seli ma a dun fɔra ko seli don ko maa ti sun o de fɔra o silamɛya la seli don sun tɛ yen hali n'i ye ŋaniya siri k'i bɛ san kalo 12 sun ni seli donyaw nana i b'olu bila de o de ye silamɛya kɔni taabolo ye nin ɲɛna an ye nin faamu an b'a kɛ sa ko an bɛ dugawu kɛ min ye hijitalaw ye ala ka u ɲuman sigi silamɛya faamuya ko ɲuman ala k'a di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma min ye batow ye ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ko Mali la yan soli a tɔgɔ ye di seliba kalo a tile fɔlɔ tɛ bi ye o kɔrɔ ko a tile 9 o bɛ bɛn anw fɛ yan dimanche de ma o tɛ wa ntɛnɛn ye anw ka fɛ nka ko an ka seli an ka su arafa don samedi olu mɔgɔw Makankaw nɔfɛ ko sabula k'o de ye arafa kɛnɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyali ko ɲuman na ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn u ka faamuyali ko ɲuman na nin ko in na fala ye an b'a dɔn k'a fɔ fana min ye diinɛ ye maa minnu bɛ fɛ ka ala bato kɛ olu ka kuma man ca anw minnu sen tɛ juru la dɛ an da tɛ foyi la dɛ an de ka kuma ka ca sunkalo mana se an b'a fɔ k'a ban waati sera nin mana se an bɛ wuli an de ka kuma ka ca sinon diinɛ batola yɛrɛw minnu b'a ko la ala ko yɛrɛ la non olu tɛ wolomali kɛ o olu tɛ wolomali kɛ sisan fala ye an bɛ taa sa dɔ Modibo Omnisport fɛn na 26 mars la an ka jɛ ka nin lamɛn fɔlɔ.
ni erreur entre le cas erreur de voilà continue Eric Sopter pour que même erreur simple contre l'Ivoire contre l'Ivoire oh il tire là il faut il est clair cohérent pourquoi ça tu sais pourquoi parce que la parole sa voix mais les écritures restent j'ai noté pourquoi sinon on veut beau pourquoi même erreur là toujours même erreur amul ala amul sporteur amul ala ta territoire les forces qui gagnent on va dire faire ça ok ne doni ni yɔrɔ in ye k'olu y'u ka 200 bɔ yɔrɔ min na k'u t'a dɔn ça veut dire que 200 u ye mun kɛ ka billet ta o ma nɔgɔya Keba Jalo e tun ye Jani ka ciden ye kɛnɛ kan ye sabula fédération mɔgɔw ko fo an ka sɛbɛn de kɛ ka d'u ma u ka badge d'i ma an ye sɛbɛn kɛ ka d'i ma u ye badge d'i ma i taara ballontan in lajɛ ballontan in yɛrɛ la i bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw k'o faamuya fɔlɔ ballontan kɔni an bɔra yan ka taa depuis 17h kuma i b'a ye k'a fɔ depuis 16h mɔgɔw ye doni daminɛ terrain kɔnɔ mais gɛlɛya caman b'a kɛra la parce que tige dɛsɛra tige min kun bɛ yen o dɛsɛra mais i b'a ye k'a fɔ mobilisation fanga bon aw dun bɛ ka feere kɛnɛma 1000 tige 200 bɛ ka feere 1000 parce que dɔw bɛ yen olu fana b'o de kɛ match yanni match tɛ u bɛ tige san u bɛ t'i jɔ terrain donda yɛrɛ la match heure tɔ tolen 10 minutes 20 minutes u b'u ka tigew feere 200 tige 1000 nin bɛɛ kan ka dabila parking min fana bɛ yen o fana ye 100 jumɛn moto parking ye 100 de ale dun ka so kun fɔlɔ no moto la olu ma wari di ne ma non dɔw bɛ minnu bɛ sigida kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ taa u ka moto jɔ mais terrain kɛrɛfɛ ne bɛ n ta kɛ 400 courant tɛ yen sisan sinon o de ye terrain yɛrɛ a doni mana i bɛ tige kun kari ka don k'i ka i bɛ parce que force b'a f'i ye k'i ka tige jira u b'a kun tigɛ ka don parce que dɔw fana b'o kɛ ka tila ka taa tige ta ka i bolo labɔ kɛrɛda fɛ ka di dɔw wɛrɛ ma o fana bɛ don o tige kelen o bɛɛ tun bɛ ka kɛ a kɛnɛ kan mais i b'a ye k'a fɔ match in yɛrɛ la kasi mobilisation fanga bonyana kojugu mɔgɔw bɔra yɛrɛ de hakili b'a la Mali Tunisie mobilisation kɛra o la o ɲɔgɔn de kɛra na parce que terrain fan bɛɛ fara match daminɛna 19h pile yanni match ka daminɛ jɔnjɔn u y'o da jɔnjɔn kɔfɛ Mali yɛrɛ ka classement na sa Mali tun bɛ ka jouer ni joueur minnu ye 11 entrants d'abord o tun ye Samassa i b'o dɔn Samassa o tɛ gardien ya k'ale tɛ ka remplaçant ye voilà ale ka condition ye mais ale dun fana y'a fɔ interview la ko n'ale sera yan dɔrɔn k'i b'a fɔ ko doni de b'ale kun a dun tɛ to yen a bɛ yɔrɔ min doni t'a kun yɔrɔ min a tɛ taa yen o kɔfɛ Dawuda Gindo doni b'an kun ale b'o dɔn ko n'ale donna a jiginna aéroport la kuma mɛn ko olu ka 200 bɔ yɔrɔ min ko joueur b'o dɔn o tɛ nin kɛ o kɔfɛ Dawuda Gindo ale tun ye latéral gaucher o fana ye jɔn ye tuguni Dawuda Gindo ye joueur ye mais tiɲɛ yɛrɛ la Kassim a fana a y'a jɔyɔrɔ fa hali n'a y'a sɔrɔ jiginna caman b'a ka côté la parce que i b'a ye k'a fɔ joueur tun bɛ k'a guider k'a ka yɛlɛn a yɛlɛnna ka jigin a ma se ka tiri centre kelen kɛ latéral dun ka ballon bɛɛ kan ka kɛ centre tɛ latéral min na bon kɔfɛ Sigo Ɲagate tun bɛ ani Moro Sagna Sigo in tɛ kura ye Sigo ayi ale Moro de ye kura ye Moro de ye kura ye sinon Sigo ale tun bɛ yen parce que depuis fɛn na aw ta sera marakaw de ma sisan ale tun bɛ yen parce que Moro kɔfɛ Falaye tun bɛ ka jouer latéral la ale bɛ tɛ ka jouer sisan voilà Falaye tɛ ka jouer o kɔfɛ Kamara Mohamed Kamara camancɛ Amadou Aïdara Lassine Coulibaly Kamori Doumbouya Adama Nos Sinayogo Adama Traoré Nos Malouda min ye ayi o tɛ ayi ninnu tun ye Mali ka mɔgɔ 11 donnen a match kɔni a daminɛna 19h pile premier mi-temps tiɲɛ la Mali y'a jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ an ye minute 1 farala kan Kamori y'a ci jɔ la Mali taara jibɔ kɛra ni 1 ani Kanawole min gɛlɛyara kosɛbɛ deuxième mi-temps na depuis an ka bi bɛ 56e minute an ka entraîneur ye changement 3 kɛ changement 3 bon changement min yɛrɛ la fɛnɛ mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka poste par poste o ye jumɛn ye ka Moribo Sagna labɔ ka Kiki ladon o nɔ la o ye défenseur ye dɔnni ye défenseur Kiki Kuyate a y'o ladon fɛn nɔ la Sagna nɔ la mais min yɛrɛ balila maliyɛnw na 56e minute a ye fɛn labɔ El Bilal Touré ladon Sinayogo nɔ la Sinayogo jumɛn 26 voilà numéro 26 24
ale kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que i b'a ye k'a fɔ Mali ka match bɛɛ la a bɔli a bɛ kɛ kɔlɔlɔ y'an bolo a bɔli a bɛ kɛ kɔlɔlɔ y'an bolo i b'a ye a y'o changement 3 min kɛ Jaji Samasegu a y'o fana labɔ ka Amadu Aidara ladon o nɔ la Kasim nin yɛrɛ de ye match tɔ gɛlɛya Mali bolo mais i bɛ terrain kɛrɛfɛlaw lajɛ k'a fɔ Kasim tiɲɛ yɛrɛ la Malien bɛ ballon fɛ 26 mars fara cogo min na ka na a match fana labɛnna cogo min Malien bɛ ballon fɛ et puis i b'a ye k'a fɔ an ka entraîneur a ye nin changement 3 de kɛ 56e minute yɔrɔnin kelen na o y'a sɔrɔ an ka 1 bi bɛ yen a match gɛlɛyara kɔfɛ a ye 56e minute o kɛra a ma ɲɛ sɔrɔ 65e minute a ye Lassine Coulibaly labɔ ka Nɛnɛ ladon yen o kɔfɛ tuguni 80 Nɛnɛ ayi Nɛnɛ Dorzelès ni m'a fɔ ka ɲa Nɛnɛ Dorzelès a y'o ladon o bɛɛ la a ma ɲɛ Gana y'a égaliser Gana y'a ci jɔ la o kɛra 57 i m'a ye an ye changement kɛ même pas 2 minutes 52e minute a ye changement daminɛ 56e minute an ye changement daminɛ 58e minute Gana y'a ci an ka jɔ la u y'a égaliser donc i b'a ye k'a fɔ changement ni bi tali tɛ 2 minutes o 2 minutes kɔnɔ ka ta 4 minutes de temps additionnel o 4 minutes de kɔnɔ Gana y'a taara a ji bɔ André Ayew y'a ci an ka jɔ la ale y'a ci an ka jɔ la Kasim ni an bɛ se ka min fɔ match kɔnɔna la o de nin ye ayiwa Keba match kɔnɔna na match bannen Maliens yɛrɛ kɛra cogo di i ka jamaba in Kasim depuis 85e minute Maliens ye bɔli daminɛ depuis tribunal ye fɔlɔ kaba bɛ 1-1 na depuis a bɛ 1-1 na o yɛrɛ tɛ depuis changement fɔlɔ kɛra Kasim i b'a lajɛ supporters bɛɛ y'u tɛgɛ da u kunna depuis changement kɛra cɛ welela yɔrɔ min na depuis Sinayogo welela supporters fara hali journalistes minnu bɛ photo ta la bɛɛ tɛgɛ da u kunna ko non nin man ka bɔ entraîneur y'a labɔ kɛnɛma a y'a labɔ 56e minute Mali ka pression jɔra yen pewu parce que ale kelen pe de tun ye attaquant ye min bɛ se ka fɛn kɛ Gana tun dɛsɛlen don ka yɛlɛn yɛrɛ bon parce que Sinayogo bɔra kɛnɛma Gana ye défense ye fiɲɛ sɔrɔ min kɛ an ka camancɛ cira parce que ale ye min bɔ ta k'o ladon o t'a sen kan Lassine Coulibaly ye Mali milieu de terrain ɲɛnama de don bon camancɛ fana bɛ ka jouer sisi la o fana ka poste to yen Mohamed Kamara man ka jouer Mali sisi la bi est-ce que o Keba o aw ka joueur ninnu niveau man bonya Eric Sekou ma parce que Eric Sekou ma ni ballontan ba kɛ o ale fana ma se ni niveau ba ninnu ma est-ce que joueur niveau man bon a ma bi entraîneur ya kalan de bɛ kɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ entraîneur ba don mais a ma ballontan mais au niveau b'a la bi an bɛ yɔrɔ min na a tɛ k'a ye ballontan ou bien a ma ballontan ni problème ye min ye est-ce que a bɛ équipe nin dɔn wa est-ce que niveau fana b'a la ka ninnu entraîner bi parce que ballon ba tan na an y'o de fɔ Jose Mourinho a ma ballontan o mais bi meilleur entraîneur don voilà mais meilleur entraîneur don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'i ye Mali ka Kasim Mali ka match bɛɛ la match 2 bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn na o de Mali faga hali bi o dimi tɛ bɔ Mali la kunun o match Mali contre Côte d'Ivoire alamisadon match sa ani Mali Côte d'Ivoire ni match 2 de Malien yɛrɛ kunkolo bɛɛ funu Mali bɔ a bɛɛ kelen changement kelen joueur kelen changement kelen o de kɛra bi bɛ don o fana o wagati kelen de la Côte d'Ivoire ta dernière minute Gana ta 4 minutes de temps additionnel Mali dɛsɛra k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o y'a ji bɔ 2 minutes donc n'i y'o lajɛ sisan i b'a ye k'a fɔ an ka poule la a match bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ parce que hali bi an ka joueurs bɛ Bamakɔ yan u ma se ka wuli fɔlɔ an kan ka taa jouer mardi an ka joueurs bɛ Bamakɔ yan olu kan ka wuli sini de donc ka taa mais ka aw to n'anw bɛ girin-girin aw nɔfɛ k'an ka wari dɔw la cogo di aw bɛ billet ta détail la ka taa kɛ Kasim premier match an ka groupe la sinon n'aw tun bɛ se sɔrɔ a so ma deli ka avion d'aw ma n ko an delila ka armée ka belebeleba in ta ka da aw ma Kaza delila ka taa n'aw ye o Kasim nin ye coupe hali wagati dɔ la yɛrɛ fana yɛrɛ Sky Mali delila ka taa n'aw ye vol spécial la bon n'aw tɛ ka gagner an b'an ka wari don courant de la sisan dɛ ou bien an ka don nɛgɛso bolilaw la olu kɔni olu bɛ na ni coupe ye o Kasim sisan an bɛ min na wagati min na sisan nin ye 3e journée kɔfɛla ye 3e journée la an ka poule la dɛ an ka poule la Madagascar de premier jumɛn Madagascar de premier kɛlɛ bɛ dugu min na olu de bɛ premier Kasim ne nin dusukasi de don parce que i b'a ye Mali bɛ poule min na Gana bɛ poule mun na olu premier o de Madagascar ani Comore Keba ballontan fana don dɛ n'i jija i bɛ donc o de la équipe de fitinin tɛ yen bilen quoi donc ça veut dire que an bɛ k'an jigi da k'an bɛ taa Madagascar min minɛ an t'an kɔnɔ o de premier Madagascar de premier o de premier f'an k'an kɔlɔsi olu la parce que a bɛ se ka kɛ an bolo kɔlɔlɔ ye Madagascar tɛ se ka sɔn n'olu y'an ci kɔni o y'a bannen o n'olu y'an ci sisan Madagascar bɛ taa fo 9 points na
Donc là, on te l'a. Ala te FIFA ka barrage soro. Voilà. Donc on est 4e position là toujours. Ka? 4e. Bi? Bi on est 4e là. Derrière. On a point 4 DA. On est 4 points là. Parce qu'il y a équipe ta faut 6 pays là. 6 pays. Par poule de. Voilà. Derrière Tchad et Centrafrique, Mali va d'être au la 3e. Olu konte ça, moi olu konte Tchad ballon de ka ta Tchad wa. C'est ça na entoura tan sans ala ante ma débarrasser temps. Ayiwa Keba an y'o faamu maliyɛnw olu ye ko dɔ jateminɛ balontan in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mɔgɔ caman de bɛ yen bi o dusu kasira i ye fɛn damadɔw fɔ an yɛrɛ tun tɛ kɛnɛ kan ye mɛ an kɔrɔkɛw an'an balimaw n'an dɔgɔninw minnu taara olu ni dusukasi min segira u ye kuma minnu fɔ an ye n'olu m'u sen bɔ balontan taga la don dɔ o sulaba bɛ nana so. Ɲaji dun e kun tɛ o min dabaliba ye ne minɛ Kasim denmisɛnnin fitininw ne yɛrɛ kɛrɛfɛ denmisɛnnin fitinin a n'a fa bɛ ɲɔgɔn fɛ fa bɛ k'a koron cogo bɛɛ la a bɛ kasi la ko n ka te min fɔlɔ k'a koron cogo bɛɛ la fitinin fitinin a n'a dɔgɔnin a ma sɔn a tɛ tɛmɛ san 7 kan. Musa tun bɛ yen o. Ale de ka kasi tɛ dabila. Musa ka kasi. Musa an ye min yɛrɛ fa an ye min kɛra Musa ka Musa m'a dɔn ko bi donna koyi. Musa m'a dɔn ko Musa ni de bɔra o. Terrain kɔnɔ. Ɔhɔ Musa a bɛnkɛ b'a dɔn ko min don n'a kɛra ale tɛna s'a kɔrɔ. A tɛ s'a kɔrɔ. A tɛ s'a kɔrɔ ka na. Ale ko Musa ma ko balontan in ko k'a bɛ ban ale y'a nɛgɛ ka bɔ n'a ye u nana so a m'a dɔn fo dugu jɛlen de k'a bɛ kuma n ko Musa ko nin tɛmɛna min d'anw ka Mali Côte d'Ivoire la yan n'o ɲɔgɔnna tɛ kɛ dɛ su bɛɛ fo ka taa dugu jɛ a ma sɔn k'i ma kun i mana nɛgɛ cogo to a b'a fɔ ko ayi n'olu espoir an ka fara ka taa ni ninnu Musa ninnu ɲɔgɔnnaw ye terrain na koyi Kasim ne yɛrɛ bɛ min fɔ maliyɛnw ye u ka denmisɛnninw to so walayi sinon tiɲɛ yɛrɛ la ni egili kɔni don an ka denmisɛnninw to so walayi an ko to so dɔw bɛ sa walayi bɛ sa cogo min na bi Mali denmisɛnnin minnu bɛ ka wele olu ka faso kanu ka bon ni mɔgɔw ta ye défaite tɛ kun u kun den fitinin ni san 3 bɛ kasi ko ka egili maillot don u b'a fɔ ko pipipipi u b'a maillot wele ten de ko pipipi Mali kasi Mali kɛlen ka bi don yɔrɔ min n'i ye jama ye denmisɛnnin fitininw bɛ aw ka bi in yɛrɛ fana ma Kamori a bi in fana i fana tun bɛ yen o Kasim ni an bɔra la an bɛ tila ka na an da don min na o ye entraîneur yɛrɛ ye a ka bilan n'i y'a jateminɛ a ye match caman kɛ Mali fɛ mais bi an bɛ se ka fɔ a ka match bɛɛ la a ye victoire min kɛ a bɛ 14 bɔ o kɔfɛ match nul o ye match nul 5 ɲɔgɔnna ye ka tila se ka taa défaite an tira min na o bɛ défaite 3 bɔ o 3 fana la tiɲɛ la min o de dusu kasi ka bon n'a bɛɛ parce que défaite dɔ bɛ yen o bɛ kun mɔgɔ kun mais défaite dɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la n ko e kun tɛ yan Mali Côte d'Ivoire kan yan an ye studio datugu depuis mɔgɔ si ma se ka kuma bilen hali k'an bɛn an m'o da ne n'a mara tun bɛ k'a fɔ yan an mana taara ne dalen sɔrɔ tapis sanfɛ k'a kɛra cogo ne ko mara n ko n reposer yan fɔlɔ u kɔni ye ji kɛ kɔrɔbɔrɔ caman kun kan dɛ Keba ne ye nin kuma fɔ yan c'est à dire Mali i y'a fɔ dɛ an b'a fɔ n ko Mali bɛ ka gagner n'i ye hali Eric Segusel ka équipe ta a ye minnu gosi a si tɛ équipe ba ye ayi a ka victoire nin si tɛ équipe ba ye a si tɛ équipe ba ye équipe ba kelen b'a la ko Mali sera k'o gosi est ce que o tɛ Nigéria ye Nigéria o ye amical ye n bɛ fɛ k'a fɔ équipe ba quoi jamana ba contre Mauritanie an ye Mauritanie ci Nigéria yɛrɛ o de ka gɛlɛn sinon Ghana ye tɔgɔ mara an kan Madagascar olu an n'olu fana ka match retour bɛ yen donc i b'a ye k'a fɔ a ka match in si la ne y'a tɛ équipe ba la non équipe ba kɔni don Congo Afrique du Sud sinon tɔ ninnu yɛrɛ wa hali Afrique du Sud min filɛ nin ye an ye min bugɔ n'an kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni a tun b'an ci kasi min dabaliba bɛ ne minɛ Persi taw kasi min dabaliba bɛ ne minɛ Afrique du Sud 0 ne ɲɛ tɛ tɔgɔ tigi siri la mais terrain kɔnɔ de i b'a dɔn ko ninnu u bɛ ballon ta u faso la de dɛ championnat t'an fɛ yan u ka championnat professionnel de parce que hali an ka championnat meilleur joueur kuma kun sigilen o panna le meilleur joueur du championnat senior hali a ma taa réseau fɛ
11 rentrants kɔfɛ u bɛ changement min kɛ classement min kɛ remplaçant a tɔgɔ kun t'o la mais bi milieu de terrain na Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ yen. Bon u ye gardien fana sigi kɛrɛfɛ stade gardien o fana ka ɲi n'aw ka min jɔra ye. Jigi yɛrɛ fana tun bɛ Jigi Dara tun bɛ yen. non ko Jigi nana retard la k'a ma entraînement caman. Jigi ka championnat datuguna a kɛra champion y'a fɛ yen a kɛra meilleur gardien y'a fɛ yen et puis an kana Jigi yɛrɛ de Mali balontanna ye ka kule joueur kunna a ye taa yan fɛ a ye na yan fɛ cɛ panna ka bin min don ni Jigi kun bɛ a kun tɛ se ka nin kɛ parce que Jigi bɛ kuma défenseur fɛ a b'u jɔyɔrɔ dɔn a bɛ kuma mais nin tiɲɛ yɛrɛ la Samasa ayiwa Keba an ye min faamu est-ce que Mali man ka i sɛmɛ Coupe d'Afrique la ɲininkali de don quoi munna an bɔra Côte d'Ivoire min na o ye Mali siɲɛ 12nan ye ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan n'i ye Mali ka Coupe d'Afrique ko jateminɛ an yɛrɛ ka se ka se sɔrɔ ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan a kɛra Yaoundé 72 Yaoundé 72 in na o tɛ siyan ye o kɛra Salif Keita ale ye Ballon d'Or sɔrɔ o wagati la min y'o CAN kelen in na Mali balontanaba minnu bɛ an fɛ olu dɔnna o de senfɛ wa Mali fana ani jamana min fana bɛnna n'o ye Congo ye o fana tun tɛ équipe den ye a waati nka cɛw ko ala a bɛnna ni an ka joueurs ka bana de ye surtout maaw jigi tun bɛ Salif de kan kosɛbɛ ale sɛgɛnna kosɛbɛ compétition in na sabula ale ye min fɔ n'i bɔra nanzara jamana ninnu na ka na Fanta Madi Jara ale ye 50 don o ko in senfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa Mali nana ta kɛ ale tɛ se ka se CAN yɛrɛ kɛnɛ kan an ye san 22 kɛ an tɛ taa CAN kɛnɛ kan an seginna ka na CAN kɛnɛ kan 94 Tunisie 94 o ye Sumɛlaba ninnu dugutigi Pate Diallo Ferdinand Koulibaly min ye Modibo Sidibe polisikɛ ka taa se Solomani Sangare Ousmane Farota ala ma hinɛ n'a la Bɛnkɛ ala ma hinɛ n'a la ale ni Basala Touré ninnu bɛɛ lajɛlen de tun ye Tunisie 94 jɔnjɔn kɛ a tilancɛ bɛɛ Esad Joliba et Real professionnel min tun b'a la Ferdinand Ousmane Soumano ani Sekou Sangare a waati CAN na i bɛ mɔgɔ 22 de tɔgɔ di n'olu bɔra la tɔ bɛɛ la n bɛ se ka fili mais olu kɔni 3 kɔni tun ye professionnel ye tɔ bɛɛ tun bɛ a tɔ bɛɛ ye Stade Joliba et Real ani an ka communicati a y'a sɔrɔ Brableu ye communicati la olu de tun b'a la donc olu taara ka t'o janjo kɛ Mali tiɲɛ na an don cogo ɲɛna tulo na an ye Tunisie yɛrɛ de gosi Tunisie gosilen kɔfɛ Tunisie entraîneur yɛrɛ démissionné a don parce que a ko ko ni Mali y'ale gosi k'ale bɛ démissionné o janjo in o jalen ani Zambie de ye ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la an hakilila tigɛlen hɛ cɛ Zambie tɛgɛ cɛ an tulo kɔrɔ o ma diya Bamakɔ yan dɛ 3e place tɔgɔfɔbaliw y'an minɛ yen minnu ye denmisɛnninw lasiw ɲɛna kasi la olu y'an minɛ 3e place la Nigeria ale de ye Kuputa a san Arashidi Yekini ninnu ka wagati don o bɔlen kɔ yen 94 Mali ka ye CAN kɛnɛ kan o kɛra Tunisikaw fɛ yen o kɛra an yɛrɛ fɛ yan 2002 an yɛrɛ y'o labɛn 2004 an taara Tunisikaw fɛ yen n'i ye nin bɛɛ ta fo ka na se Côte d'Ivoire ma Gabon ani Guinée équatoriale ani min kɛra Afrique du Sud kaw fɛ yen n'olu tɛ Mali tun ma yɛlɛ podium kan tako 12 in na dusukasi fara dusukasi kan bɔcogo jugu fara bɔcogo jugu kan jamana bɛ nafolo min don balontan na a t'a don jɛnatigɛ fɛn fosi la o tulonkɛ tɛ yen o seko ni dɔnko tɛ yen o dɛmɛbaga tɛ yen ko e bɛ fɛn dɔ kɛ Mali kɔnɔ min bɛ don aigle la k'a bɛ don i la a tɛ yen bi bi in na Maliyɛnw dusu kasira mun na u dusu kasira parce que u jigi bɛ min kan maa minnu bɛ se ka u dusu suma maa caman taara terrain na de ka taa fɔ courant tɛ yen ji tɛ yen
degun bɛ yen gɛlɛya b'an kan sɛgɛn b'an kan an sera ka wari mun sɔrɔ an bɛ taa bisa ka taa ni lafiya kan tɛmɛnen kɔfɛ ninnu bɛna an dusu suma cɛ n'u taara mɔgɔw san sigi dɛgɛnɛ bilen k'a ye kɛba o ma ɲɛ dɛ b'a dɔn pour que an ye denmisɛnnin ninnu ka kuma k'a la u ko ni joueur ninnu b'a dɔn olu ye 200 in sɔrɔ cogo min bi na bɛɛ b'a dɔn 200 sɔrɔ cogo Bamakɔ kɔnɔna na yan bɛɛ b'a dɔn dutigi min b'a bolo don a kun bi ka 200 ta k'a di a den ma ko a denw ma ko taa bɔlɔntan filɛ a man ca dɛ c'est pour que denmisɛnnin ninnu ka kuma in sinsin kan ka k'a kan ni de la an ko bi tilegan in na an tɛna maa jalaki dɛ mais faso ye dɔ kɛ aigle ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'i b'a hakili b'a la don dɔ la tilegan fɛ i nana ye ko centre élite dɔ dayɛlɛ la k'i bɛ fɛ ka taa a lajɛ ko min don i taara i y'a sɔrɔ kabala de don a dilanna i yɛrɛ ko bi ko ni yɛrɛ ɲɔgɔnna tɛ farafinna an dafɛ jamana in si bolo encadrement na o ka tɛmɛ jamana bɛ ka wari min don ka stade rénover bi nin bɛɛ bɛ ka kɛ mun kama pour que an ka se ka denmisɛnnin ɲumanw sɔrɔ ka se ka kɛ ka ballontan kɛ mais mun bɛ yen n'o tɛ fɔ ballontan ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo olu bɛ balo ballontan de la olu de kan ka ballontan na balo n'i ye fédération président ye ni jɔyɔrɔ b'i bolo ni e yera o bɛ mɔgɔw jigi sigi de mais e man ka i bolo ta mɔgɔw ye ka wari minɛ u bolo wari min bɛ bɔ kɔ kan ko ka n'a don denmisɛnninw ka ballontan na Mali kɔnɔ yan a tɛ don a la sport de masse développé a tɛ kɛ ko foyi tɛ yen fédération compétition foyi t'a bolo min sigilen don ko cadeau junior minimum a tɛ yen a wari dun bɛ na dɛ wari bɛ na fana ko ka ballontan muso ballontan fana développé a wari bɛ dun wa ni mɔgɔ mɔgɔ da sera olu kuma ma i ka tɔn bɛ gɛn i yɛrɛ bɛ gɛn fédération e sen tɛ don a kɔnɔ tuguni nin ko ninnu de faralen don ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen n'olu b'u ka wari don ballontan na k'olu k'u sigi ka mɔgɔw lajɛ minnu bɛ ballontan wari dun k'a ta ka kɛ cogo min ka d'u ye ko mɔgɔ si kana kuma hali n tulo bɛ u ka supporter journaliste kirikara dɔ mankan na a y'aw muɲu nin waati bɛ tɛmɛ mais 94 kan ka muɲu ko Mali kun na kura don ko an ko fabana ka taa kan kɛnɛ kan 2002 an yɛrɛ fɛ yan kan ka muɲu an kɛra 4 n'a ye an taara Tunisie kan ka muɲu an taara o kɔfɛ dugu jumɛn na san o san kan ka muɲu ɛ kuma man si kɛ muɲuni na wa fɛn kelen kɔni b'a la ni ballontan de ka di Mali ɲɛmɔgɔw ye n'u b'a fɛ an ka coupe de sɔrɔ u ka mɔgɔ ɲɛnɛmaw ɲini ka bila Mali ballontan ko kunna k'a f'u ɲɛna an mago bɛ coupe la maa minnu n'u yera mɔgɔw b'u bonya u b'u yɛrɛ bonya maa minnu n'u bɛ se k'u ka wari ta ka don a la k'a sɔrɔ u ma fɛn ta a la ka dɔ fara a kan o mɔgɔ baden bɛ yen o bɛ wari maa minnu bɛ yen n'u ka tɔn a jɔrɔna bɛ u la su ni tile joueur kelen tɛ jouer a la u tɛ min tɔgɔ dɔn n ye ballontan ɲɛmɔgɔ dɔ kumakan mɛn ko ɲinan ko championnat taara carré kɔnɔna na ko ale b'a ka temps bila ko ka t'o lajɛ yan club bɛ e bolo e club tigi terrain t'ale yɛrɛ terrain tɛ e yɛrɛ bolo e club tigi de bɛ ka nin fɔ e bɛ ka nin de fɔ et puis ko Mamadu Konate k'o dilanna k'o ma ɲɛ k'o kɛra funteni bugu de ye ko mɔgɔ si tɛ se ka Mali yɔrɔ jumɛn bɛ yen k'o ka suma bi ni tile bɛ ka bɔ o k'a fɔ an ɲɛna kɛ hali ni ye clim bila i ka so kɔnɔ clim bɛ ka kalaya o donc dɔw bɛ yen olu bolo n'olu b'a la dɔrɔn a ka ɲi an k'a tiɲɛ an k'a fɛn c'est pour que an ko bi keba an bɛna kuma di maliyɛnw ma nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ye hakilina min bɛ u la u k'o fɔ dusukasi min bɛ yen i b'a dɔn c'est que maliyɛnw bolo est ce que anw man k'an sen bɔ ballontan yɛrɛ la wa parce que santan faligɛn i ma falikan mɛn i kan ka sirafara dɔn dɛ anw ye coupe d'Afrique taga daminɛ jamana minnu ɲɛ olu ka coupe d'Afrique ka ca na anw ta ye bi jamana minnu nana u dege anw fɛ yan ka baara kɛ anw fɛ ka kow ɲɛdɔn anw fɛ ka anw ka kow ladege olu jamanaw bi olu bɛɛ ye coupe d'Afrique sɔrɔ siɲɛ kelen kelen maa minnu tun tɛ foyi ɲɛdɔn ballontan ko la n'u ye misali ta anw ma k'an ka mɔgɔw ta k'u fara ka taa degelu ni fɛnw k'u fɛ olu bɛɛ b'anw ɲɛ bi mais san o san ni coupe d'Afrique sera a y'a muɲu ɲinan ta ma ɲɛ denmisɛnninw don a kun ka d'u ye non Kasim
Mali yɛrɛ de kan ka tɛmɛ o kan c'est comme wagati dɔ la Mali kun tɛ qualifié ka taa Coupe d'Afrique la mɔgɔw ko non on n'est pas prêt infrastructure t'an bolo bi mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ Mali ma. U bɛ k'o min yɛrɛ fɔ ko infrastructure tɛ balontan na an dɔlen bɛ jamana min na bi bɛɛ bɛ k'a fɔ ko nin jamana ka football Côte d'Ivoire terrain ba 4. Dɔ bɛ yen Keba. Allo somɔgɔw i tɔgɔ ni jamu. Amadou Diallo. Awɔ. Ɲininkali jumɛn b'i bolo ani hakilina jumɛn b'i la? Bon ne bɛ kuma na Mali fédération ka bolonko la. Yɔrɔ n'i ko k'i bɛ fédération ko in ko ɲɛnabɔ bi. Ne yɛrɛ bɛ siran na FIFA kana Mali sanctionner quoi. Fɛn caman ɲagaminen bɛ Mali fédération ko la. Kasimu da sera yɔrɔ ma championnat ko ni denmisɛnninw ka bolonda ko carré bolonda ko. Vraiment problème b'o o yɔrɔ yɛrɛ niveau de la. Et puis u ka bɔ joueur professionnel ko in na bi u ka na n'an ka denmisɛnninw ka bolonko labɛn denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka bila ka taa an ka Coupe d'Afrique ni Coupe du Monde qualification ni kɛnɛ kan cogo min na quoi. Parce que i bɛ carré bolonda fɛn fɛn ta ka taa ni kɛnɛ kan bi a b'a yɛrɛ faga pour que a ka se ka contrat ɲɛnamaw ni fɛnw sɔrɔ ka taa club ɲɛnamaw la. Mais n'i taara joueur professionnel ta ka na a b'u kunna k'a fɔ déjà nin don nin tɛ olu ka professionnel de b'olu bolo déjà. I b'a ye match daminɛ na u bɛ ballon ta mais dernière minute la ballon bɛna laban cogo min na. Bon vraiment o ye problème ba de ye ballon kɔnɔ. Ayiwa. I y'a faamuya. E tɛ se ka match d'emblée tan ka na se dernière minute ma e ka tila ka na ci n'importe i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka quoi. Donc c'est le temps u ka solution ɲini o la. D'accord. Entraîneur tɛna don ka terrain kɔnɔ ka ballon ta koyi. Entraîneur kɔni ta a b'a ka plan kɔni kɛ k'i sigi ka joueur lajɛ baara tɔ bɛ joueur bolo terrain kan mais finition ɲuman de tɛna kɛ match laban cogo la. O de ye problème yɛrɛ yɛrɛ de. Voilà. Merci. Merci. Amadou Diallo ka kuma n ye ji sigi yɔrɔ min kan ka dɔ fara o kan dɔɔni Keba mɔgɔw tun b'a fɔ ko Salif Keita ye fatɔ de ye Domingo o m'a fɔ ko fatɔ de don aw ka Amudalayi Aseyi Mali pankurotigi yɔrɔ fɔlɔ de don Salif nana ka na avion yɛrɛ minɛnkolon bɛ minɛ yɔrɔ min na Salif nana ka na yen de tu tigɛ k'a ka fɛn sigi ko CSK denmisɛnninw ta ka balontan dege u kunna olu dɛ an ye qualification laban min kɛ olu denmisɛnninw de y'o kɛ i b'a dɔn ko balontan na Ala ye ko dɔ kɛ Mali ye mɔgɔw t'a dɔn anw minnu ye balontan entraîneur ye k'an b'a dɔn min don kan Mali denmisɛnnin mɔgɔ t'a dege balontan na a n'a bɛ wolo de denmisɛnninw de ye fɛn ye balontan na kiba n'u b'i bolo olu de b'a f'i ɲɛna bɔ kɔfɛ carré in na Allo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu? Ne k'a wele ka bɔ Segu. Ka bɔ Segu. Segu. N ko émission la sisan balontan ko in na. Bon ne kuma fila dɔrɔn de bɛ ne fɛ ka fɔ. Kuma fila A fɔlɔ o ye tiɲɛ ye entraîneur fédération ko in. Fédération in ma ɲi ko an k'a lajɛ jamana k'ale ka maa ɲɛnamaw sigi fédération in o kɔni o ye kolo ka fɔlɔ-fɔlɔ ye. Filanan o ye joueur yɛrɛ ka dusu ta banna. Ne ka kuma banna. Fédération ko ani joueur ka dusu ta. Joueur ka dusu ta. N ka banna. Balontan ye dusu de ye. Fɔlɔ-fɔlɔ la waritigi joueur ma foyi dusu de don. Bɛɛ bɛ dusu de ye. Walayi. Foyi man kan tɛ Mali joueur la foyi tɛ yen bilen. Mali fɛn bɛɛ kɛ a bɛɛ foyi tɛ yen a bɛɛ joueur ye. An tɛna yɛrɛ sigi k'a ala deli ala ka kɛ da la an y'an tɛmɛ n'o bɛɛ kan. An tɛmɛ n'o bɛɛ kan. Ci fédération in ka changer joueur fana ka dusu ta. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Keba an tun bɛ ka min fɔ duguma balontan ko la. Nin ye Segu ka ye dɛ. Segu ka don. Sege ni i ye balontan ta denmisɛnninw de b'a f'i ɲɛna. Allo? Allo? Allo. An tulo. I tɔgɔ ni jamu? I bɛ se ka bɔ mankan kɛrɛfɛ yan? Ne ye Segu Jabi. Segu Jakite. Oui, ne ye Segu Jabi ye. Jabi. Ka bɔ Congo. Cotonou. Kuma fila de bɛ ne bolo. Ne ka kuma fɔlɔ min fɔ. Kuma bɛ ka Kasimu Tarawele bɛ ka kuma fɔ. Allo an tulo b'i la i bɛ bɔ mankan kɛrɛfɛ dɔɔni. Allo? N bɛ
a fɔ minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ se ka weleli kɛ numéro kelen na WhatsApp la 92 42 42 30 92 42 42 30 minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛ weleli kɛ WhatsApp la u ka nɔgɔn o la a kumakan bɛ ɲɛ mɔgɔw b'a faamuya kiba pour que k'a fɔ dɔrɔn ni denmisɛnnin balontan équipe b'i bolo i yɛrɛ ka denmisɛnnin de b'a f'i ɲɛna karisa bɛ yan fɛ kɔfɛla in na ale bɛ se balontan na de entraîneur an tɛ taa a nɔfɛ ou bien nin bɛ nin fa in na an tɛ taa a nɔfɛ olu de bɛ ɲumanw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn fɛnɛ allo allo somɔgɔw baasi foyi tɛ somɔgɔw la tɔgɔ ni jamu Yaya Konate ka bɔ Sendeli ok Yaya Konate an tulo b'i la ok ya hakilina min bɛ ne na fɔlɔ a ka gɛlɛn Mali balontan ka taa ɲɛ ka Mali balontan to kaso la ka balontan to kaso la Mali balontan bɛ kaso la à travers le président de la fédération malienne jamana siri o jamana siri ni i wulila fanga la i poste la i bɛ démissionner k'i ka baara kɛ pour que wala ko bɛ jɛya ni nɔ b'a la o don ni nɔ t'a la n'i kan ka segin ka na i bɛ segin ka na o ye fɔlɔ ye a ye kuma dɔ fɔ ne ma sɔn ma kosɛbɛ ko aw tɛ dɔ y'a kuma fɔ ko minnu b'an ka championnat ni fɛnw na ko u b'u yɛrɛ di u b'u yɛrɛ di dan ye n'u contrat ɲɛnamaw ni fɛnw sɔrɔ dɔrɔn a banna quoi munna depuis Sedugule ni Jilani Bakala ni tora la a gɛlɛyara an ni mɔgɔ Mali joueurs ye k'u taara club dɔw ta ka na farajɛ la après ko ils ont voulu u ye kɛlɛ kɛ ka san sɔrɔ pour que ka essayer ka na jamana représenter dignement o ye kelen ye bon match min tɛmɛna tan nɔ aussi contre la Côte d'Ivoire à chaque fois du de bɔ Aïdara a b'o labɔ dɔrɔn ni ne flanché mɔgɔ tɛ dugu labɔ surtout ka Djadji Samaseko de donna la quelqu'un qui a passé toute la saison sur le banc 30 minutes a ka fɛn bɛɛ la o de joué non a dusukasi fanga bonyana quoi parce que a don contre la Côte d'Ivoire surtout ne ye n yɛrɛ bila joueur nɔ de la vu la prestation min kɛ ne ye n yɛrɛ bila o nɔ la parce que o tun bɛ fɛ ka fɛn min di anw supporters yɛrɛ ma donc o tɛmɛna kɛrɛfɛ donc maintenant ne yɛrɛ y'o jateminɛ dusukasi b'u kan o ye kelen ye parce que an bɛ min fɔ dɔrɔn franchement il faut que Mali balontan logiciel ka changer quoi Mali politique ko a donna Mali fɛn bɛɛ la Mali fɛ politique ye malien yɛrɛ de bila kunjugu kan donc pour que an bɛ bɔ nin ko in na donc maintenant il faut que franchement Mali balontan yɛrɛ de kan ka réinitialiser ka réinitialiser awɔ ayiwa baasi tɛ Malien bɛ ka réinitialiser cogo bɛɛ an b'a dɔn foyi ma kɛ fɔlɔ Mali balontan yɛrɛ kan ka réinitialiser de parce que n'a ma to nin na dɔrɔn franchement anw kan tɛ fɛn de dɔn an ka chance kɛra min ye an ye dɔɔnin kɛ balontan na o de y'a to an bɛ réussir sinon bilahi don dɔ la an ka mɔgɔw bɛ n'an ta voilà donc n tɛna mɛn bi na n bɛ a to mɔgɔ wɛrɛ ka don mais n kɔni bɛ ɲini joueurs bɛɛ franchement u k'a lajɛ ça fait pitié de voir jamaba in bɔra o don k'a lajɛ ils n'ont même pas mouillé le maillot a ma ɲi passé a dusukasi fanga ka bon i b'a fɔ ko Mali tun kan na ani Mali u kɛra olu je sais pas ani Mali min filɛ nin on était méconnaissable sur tous les plans. C'est vrai. Franchement, quand tu vas dire Samata quoi, franchement, quand tu dis Samata quoi. Allez, stade gardien qui va gardien. On va voir le Tidikan, lui, il est venu en retard, c'est normal. Il est pas là, il devait te rouler là. Mais après, Samata, il y a d'autres gardiens en dehors de Samata. Il a montré tout ce qu'il avait dans son ventre pour le Mali. Donc maintenant, merci bien an bɛ kuma di mɔgɔ wɛrɛ ma merci kiba ne bɛ min fɔ o ye k'a fɔ denmisɛnnin balontan u bɛ ka wari dun ka san 20 ye nin ye coopération française ne bɛ ka min fɔ ne tun b'a la de
ne te ko ne ya men quoi ayi ne tun y'a acteur de communication kɔnɔna na Balabugu ta équipe tun bɛ ne bolo ko dɔ de tun bɛ ko coopération française de tun b'a sigi u b'a fɔ ko tournoi de l'amitié san o san olu de bɛna n'u ka wari ye Mali fan bɛɛ fɛ u bɛ compétition organiser a kuncɛyɔrɔ o bɛ kɛ Omnisport de ye u nan'o bɔ a la fana dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo Assalamu alaikum. Waalaikum salam. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Amidu Jalo Keba n balimakɛ salamu alaikum. Kori baasi la Jalo? Baasi foyi tɛ n na ne bɛ Italie. Ne b'a ka émission lamɛn su ni tile n bɛ baarakɛyɔrɔ la n bɛ so kɔnɔ n b'a lamɛn wagati bɛɛ. A diyara n ye. Voilà bon ne bɛ kuma mun ta ka da église ka ko kan fédération dama tɛ dɛ dusu de t'an ka joueur kɔnɔ. Dusu de wala u tɛ mɔgɔ lajɛ u tɛ sunɔgɔ lajɛ u tɛ n'u taara Mali la dɔrɔn a kɛra a ɲɛna an ma ɲɛ Mali de don c'est fini. A banna ne yɛrɛ fɛ yan ne bɛ balontan kɛ yan wa bɛɛ de bɛ taa. U dimilen dɔrɔn tɛ se ka fɛn fɛn n b'aw fɔ dɔrɔn a ka émission n b'a lamɛn wagati bɛɛ. A diyara n ye. Depuis Côte d'Ivoire bolontan bɔra la ne tɛ Mali ka sigi télé la k'an ka télé bila Mali bolontan na n t'a kɛ n b'a résultat de lajɛ n t'a lajɛ. I Jalo. Merci beaucoup. Ko n bɛ Kasim fo. Kasim tulo b'i la. Ok merci beaucoup. Jalo kɛ a m'a fɔ Italikaw fɛ yen. K'a di minnu na a tɛ se ka kuma. Kelen tɛ o. N ko kɔrɔbɔrɔw fana kɛra ten olu t'a lajɛ tuguni o. I b'a dɔn ko o coupe in. Salif tun b'o kɛ san o san ka denmisɛnnin ɲumanw b'o la k'a di clubw ma Esad la cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen a ye baaraba de kɛ a tɔgɔ ko Jules Esad Mini ni Esad Kare tun bɛ ale bolo don o don sɔgɔma u bɛ entraînement kɛ u bɛ denmisɛnninw dilan k'a di Esad ma Real fana Real Kare ni Real Mini tun b'olu bolo Joliba fana Faye tun bɛ Jolibakaw fɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ joueur min na anw bolo duguma Kare kɔnɔ an bɛ taa d'u ma olu de bɛ licence k'u la. Mun y'o bɛɛ tiɲɛ bi? Mun y'a tiɲɛ parce que politique min tun bɛ o wagati o tun tɛ wariko ye o. Faye tun bɛ min don a la ale yɛrɛ kun wari la Faye yɛrɛ kun bɛ mun sɔrɔ ani jeunes ninnu u bɛ mun sɔrɔ olu tun b'o don a la club tun tɛ wari di anw ma o ne tun bɛ n ka bourse de ta n bɛ kalan min kɛ n bɛ baara min kɛ n fa kɛrɛfɛ menuisier baara ye ani n kɔrɔkɛw journal feere ne tun b'o de fara ɲɔgɔn kan ka maaw ni fɛnw san ka denmisɛnninw ye. Mɔgɔ tun tɛ wari d'aw ma o mais bi wari bɛ ka sɔrɔ a la o wari fédération de ko k'ale t'o di duguma mɔgɔw ma minɛ a t'a di a tɛ compétition organiser a tɛ fɛ football ka développer u bɛ mɔgɔ de bila ka taa Faransi ko ka t'i sigi nanzara jamanaw la ko ni joueur ɲuman min bɛ yen n'a fɔra ko o ye Jalo ye Touré ye nin ye a ka fɔ dɔrɔn ko maliyɛn jamu b'a la dɔrɔn u kana n'olu ye. Ayiwa Kasim dɔ b'an kɔ allo. E ni Ala cɛ Keba o ni ne ye n den min lamɔ yan. Olu tɛ kelen ye. U tɛ se ka kɛ kelen ye sa. Allo. Allô? Allô? Oui, allô? Donc, Keba, bolontan tun bɛ ten de. I ɲɛ bɛ anw na cogo min ne tun bɛ Balabugu cogo min ne ɲɔgɔnna caman fana de fana tun bɛ Balabugu équipe bɛ minnu bolo Seydina Black Star min bɛ première division na o tun bɛ yen Balabugu oui. Allô? Allô, bonjour. Bonjour. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Ismaël Konaté. Ismaël Konaté. Joël Ismaël Konaté. An bɛ émission na ou bien a banna de? An bɛ émission na. Ah ok bon balontan ko in. Bon effectivement cɛ u b'a lajɛ ka togoya ɲini wa ça nin tɛ ko ye quoi parce que an bɛ kɔ kan yan nɔ ne bɛ États-Unis yan nɔ je suis à Atlanta. Bon cɛ dusukasi bɛ ɲini ka na faga ne yɛrɛ an yɛrɛ ma caman yɛrɛ la ɲinɛ a kɔ de. Wari ko ne ye Tomɔrɔbugu ka de. Tomɔrɔbugu. U bɛ wari min don expatriés la. Jeunes minnu bɛ yen k'u encadré san kɔnɔ n'i y'u di mɔgɔ ma u bɛ t'o gosi. U k'a kɛ équipe nationale bɛ permanent u k'a di mɔgɔ ɲɛnama dɔ ma dɔrɔn. Wari min bɛ don olu la u k'o to olu bolo k'o kɛ quoi parce que an sɛgɛnna. Quand ça se fait pas tout le temps de b'a concentré ko balontan cɛ dusukasi bɛ ɲini ka na faga. Dugu dɔw tuma dɔw b'u waso a la n terikɛ bɔrɔw bɛ yen belenɔgɔw bɛɛ b'i waso a la. Hali ka fisa ni minnu ye.
wali yɛrɛ ka wusa ni mun ye olu b'o waso la bɔlɔntan na. a bɛɛ la cɛ an fila ni bɔlɔntan de bɛ wolo den tɛ tɔmɔrɔbu min tɛ bɔlɔntan na. o tɛ yen. tɔw bɛ taa kalan ni. mɛ an bɛɛ bɔlɔntan. ka cɛsika ni fɛnw yanni an ka kuma la. mɛ n'i y'an ka jɛw ye dusukolo ko don dɔ ye kasi min ka émission lamɛn samedi dɔ fɛ. n y'a dɔn ko n'o b'a se ka kupu ta. fédération ko in. mɔgɔ dɔw k'u sen da jamana kunturu kan kan. ça se fait pas. Tu crois qu'il est malin ou non quoi? Tu crois qu'il est malin ou non? Wallah, c'est gars-là. On ne peut pas continuer comme ça. Entraîneur, il est cher, man, il y a tout. Entraîneur, il est comme la chica, il va faire un match amical là. Pas pour match amical. Match amical, là, il faut que vous concentrez les deux. Mais quand c'est un match, il faut concentrer là. Quand la gérou là, il va quand gérou la chaîne, il va qu'on terrain match quoi. Numéro 2, on ne cherche pas une équipe qui gagne. C'est pas pour. Ni match il va temps conserver, il va te gagner défense pour que match gagne ou match gâté. Donc il va bien conserver. Mais du coup, si on a pas, quand il assigné toi, on a d'abord volontaire pour elle là, ou d'abord volontaire là, ou d'abord là, on préparer une équipe noire ani statut ɲuman kana quoi min bɛ structure ɲuman kana mun bɛ se k'an ka bɔlɔntan bila sen kan ayiwa u k'an bɔ a bɛɛ la quoi u ka jɛ kɔfɛ mɔgɔ ninnu yɛrɛ de ko parce que an tɔɔrɔ la quoi. merci. ok i bɛ n ka foli fɔ kɔrɔ Kasim ko n b'a suivre 24 heures sur 24. merci Kasim tulo b'i la. ko n bɛna awɔ ko a bɛ se k'an ka numéro ta inbox kan ni ci min n b'a fɔ a ye vocal la fɛn kan quoi. ni ala sɔnna. ça me fait plaisir. franchement je suis très fan de Kasim wallahi bilahi. merci a bɛ tila k'i ka numéro ta. ok inchallah. merci. bonne journée. waaw. Keba nye min f'i ye nin cɛ in nin bɛ nin y'an ka mɔgɔ ye Ismaël Konate an ka mɔgɔ don mun an ka mɔgɔ don an bɛ baara min kɛ a b'a dɔn i b'a dɔn ko carré kelen kɔnɔ kin kelen kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ équipe denmisɛnnin équipe 5 bɛ yen 5 6 bɛ yen aw bɛɛ bɛ ballon ta mais ni min bɛna taga compétition ɲɛnama dɔ la a bɛ joueur di ɲɔgɔn ma parce que a tɛna na jouer fɛ e tɛna taga a la coupe tun bɛ kɛ ten fɛnw tun bɛ kɛ ten Omnisport la i b'a dɔn min na coupe du Mali tun bɛ diya parce que coupe du Mali daminɛ ban don dɛ o don de fana tun ye denmisɛnninw carré kɔnɔ denmisɛnninw na don ye olu fana bɛna Omnisport ye ka ballon ta a kan n k'o tun ye fierté de ye. o si tɛ yen bilen. cɛ da sera kuma dɔ ma Konate fɔlɔ équipe nationale tun bɛ entraînement kɛ Mali kɔnɔ yan samedi o samedi ani dimanche o dimanche Bamakɔ entraîneur de tun b'o entraîner ka u sigi ka baara kɛ n'u ye hali tubabu entraîneur ta daminɛnen Christian Saramaya n'ale ye jaabi ɲuman kɛ na an ye a tun bɛ temps de ta ka baara kɛ yan aw ka Coupe d'Afrique banna. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam tɔgɔ ni jamu. Ousmane Jara ne bɛ Espagne. Ousmane tulo b'i la. kuma ka fila dɔrɔn ne bɛ ne bolo quoi. Zéro ka dusundanya ani entraîneur fana kunkolo t'a la quoi. Zéro ka. dusundanya dusu t'u la quoi. awɔ. bon entraîneur fana kunkolo t'a la quoi. a ye ballontan kɛ nka entraîneur a tɛ se k'a maîtriser quoi. e taara Côte-d'Ivoire ye action min di Côte-d'Ivoire n'a y'o action kelen kɛ Mali la i ka segin tuguni. Scénario bɛɛ b'a dɔn scénario titiri min b'a la Europe kɔnɔ ani titiri min b'a la Afrique kɔnɔna ye. parce que débattu bɛ siran a ye quoi. bon ni e nana i ka débattu bɛ siran mɔgɔ min ni e nana o b'o kɔnɔ ka i ka dɔn ko de u jaabi don a la o. o action kelen de y'a sɔrɔ Côte-d'Ivoire o action kelen fana y'a sɔrɔ Mali la quoi. tiɲɛ yɛrɛ la Mali yɛrɛ bolila yɛrɛ nin yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ Mali bolila bɛɛ bɛ kɔfɛ quoi. i delila. non Mali bolila ne yɛrɛ da ta a maillot n'a crédit ka taa o. ne yɛrɛ mɔgɔ foyi de t'a la Mali yɛrɛ boloko yɛrɛ ne yɛrɛ ye ɲin bɔra pewu. non i delila. a ɲɛ bɛ sɔrɔ i delila. bon an yɛrɛ ɲɛna Côte d'Ivoire ta tɛ ne kɔnɔ n'an bɛna dususuma sɔrɔ nin coupe du monde in kɛnɛ kan. bon n'an yɛrɛ fana n'an tɔ dusu kasi tuguni ne yɛrɛ fɛ nin n banna nin ba de don quoi. a kelen nin cɛ hali bi ne tɛ ka taa baara la. parce que an ka baara bɛɛ ye Ivoirien
Non, tiens la ka gele bolo. Tiens la ka gele. Aywa. Merci. Merci. Kasim. Kiba. Ameka mo hakile no resanso. To yara ka ban fana na abenne ke mo ka nyefoli ke mo. Me ne be fa ka min don dro. C'est que ni an b'a fait bi ka taa ɲɛ an bɛ min nɔfɛ an k'o sɔrɔ allo terikɛ tɔgɔ ni jamu walekum salam i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Mamo Fayinkɛ ka bɔ Espagne an tulo b'i la a cɛ Mali balontan ko aw tɛ u k'a bɛɛ dabila sa cɛ an sɔnjalen don yan walahi bilahi an sɔnjilen don ayiwa hakilina jumɛn bɛ yɛrɛ la ale taara non an tɔɔrɔ la quoi wallahi an tɔɔrɔ la wallahi hali u ka musomaninw bila cɛmaninw ninnu place la u ka taa compétition kɛ o ka fisa nin ye quoi wallahi an tɔɔrɔ la an baga internateur foyi tɛ hali ni ye Guardiola ni Mourinho bila Mali équipe kɔnɔ papa kɛ joueur d'équipe ninnu kɔnɔ équipe ninnu non n ka cɛ an salen don wallahi bilahi wallahi ne kɔni man taa yafa wallahi an tɛ ka se an tɛ sunɔgɔ yan an tɛ sunɔgɔ ni minnu bɛ anw bɛ tunga de la an ka ca ni jamana minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala tɛ se ka kuma e de ye hɛrɛ ye wa e bolo mun bɛ se ka kɛ sisan non ko k'a ci k'a bɛ bɔ yen ayiwa a y'a faamu Kasim Kiba i b'a dɔn ko minnu bɛ kɔ kan u bɛ ka min fɔ i b'a dɔn c'est que transition nalen Maliens y'u ka honneur n'u ka dignité retrouver diɲɛ fan bɛɛ fɛ quoi mais balontan bɛ ka Mali ka honneur a n'a ka dignité parce que ni nin bɛ kɛ tiɲɛ na wagati ni ko don c'est comme Coupe d'Afrique wagati i b'a mɛn Maliens ni Ivoiriens an bɛ fɛnw kɛ réseau kan n'o wagati tɛmɛna a bɛ ban mais ko min don a fɔli tɛ ban o jaabi sɛbɛnnen don yen o tuma mɔgɔ bɛ jira a sɛnɛ kan k'a fɔ aw dɛsɛra ka nin kɛ c'est pourquoi anw bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ko bi minnu bɛ yen ni centre de formation b'u bolo AFE ɲɔgɔnna ninnu minnu bɛ yen n y'a mɛn ko dɔwɛrɛ fana bɛ yen min ni AFE fana tɛ kelen ye joli b'a ninnu ni sadu ni fɛnw k'u ka politique de jeunes daminɛ k'u ka centre de formation kɛ mɔgɔ ka ta fɔlɔ équipe nationale A tun bɛ yen équipe nationale B tun bɛ yen olu kɛkun kun ye mun ye ka mɔgɔw labɛn Bamakɔ yan minnu bɛ jouer mais k'anw ka championnat national ba in bɛ ta k'a lajɛ ko o joueur ni ɲinan yɛrɛ tɛ a fɔ ni Zeyna yɛrɛ tɛ u tun tɛ taa yɛrɛ ɔ bɛ komi u bɛna ballon olu kɔni bɛna championnat tan ten dɔrɔn a banna nafa fosi tɛ a la a tɛ foyi ɲɛ coupe du Mali ni fɛn nafa foyi tɛ a la a bɛ kɛ dɔrɔn parce que dɔrɔn ka CAF ni FIFA ka fɛnw respecter mais mun ka ɲi ni nin bɛɛ ye équipe in bɛɛ millions kun b'u bolo cadeau b'u bolo junior b'u bolo fɔlɔ coupe cadet n'i ma fili ministère dɔ kɔni tun b'a ta coupe cadet Mali coupe cadet ministère dɔ tun b'a ta assemblée nationale o tun bɛ junior ka coupe ta min ye école ka coupe ye jamana yɛrɛ tun b'o ta a ka musaka la n'o ye coupe interscolaire ninnu ye nin bɛɛ de tun bɛ kɛ instructeurs encadreurs ni fɛnw bɛ yaala nin bɛɛ de kɛnɛ kan k'a lajɛ joueur ɲuman minnu bɛ sɔrɔ a la o bɛ kɛ ka équipe nationale dɛmɛ pour que n y'a daminɛ ni Tunis 94 ye parce que Tunis 94 o kɛra occasion ye Mali bolo Mali ka taga ni équipe ye équipe min ye 90% pour ne pas dire 100% parce que saba dɔrɔn de tun ye expatrié a la ka taga n'o ye gardien saba bɛɛ tun bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan défenseur ninnu ni arrière ni solo tun bɛ yan fɛ fan fɛ Segu Sangare tun bɛ yan dugutigi ani Ablaye ka fara Sumano kan camancɛ la Basala ni a kɔrɔkɛ ala ma hinɛna Bɛnkɛ la ale ni Vieux Pathé ninnu ka taga fara Fɛrɛnan yɛrɛ kan u bɛɛ tun ye yan balontannaw de ye allo Manankɛ tɔgɔ ni jamu Bakari Touré Bakari an tulo b'i la Kangaba mara la an tulo b'i la i tɛ bɔ mankan kɛrɛfɛ dɔɔnin yan
Mangan bari bi ila téléphone ko ra. Ouais, écouteur de bala. Écouteur de bala. Ouais, écouteur bala. E be se ko boala, sinon l'autre la re. Donc keba. O bara minu banu mare. Singanga ko de ma. We segore ma. Nu segiro ma. Mo ga soroya équipe nationale B. Umo o sirwe parce que ni ye B na ko a mo de dono la. C'est qui sigino e. Olu ga entraînement fana. Club tate dogo ngona na. Olu tumi togo la omnisport la. Ya. Mais fon ketugo tumi yawo. Fɛn bɛɛ kun labɛnnen don. Sari baara kɛcogo kun bɛ pour que ka se ka jaabi sɔrɔ. Mais mun yɛrɛ nana ni nin bɛɛ b'a dɔn. Depuis ballontan yɛrɛ de nana di mɔgɔw ma minnu ko ko jaabi t'olu ɲɛ sira la. C'est à dire an ye se sɔrɔ an ma se sɔrɔ o tɛ foyi cɛ olu ye. An ka kunnaja sɔrɔ hali mɔgɔ bɛ ka min fɔ nin n'i ye entraîneur sigi k'a ɲininka n'a ka musaka sɔrɔ cogo ɲɛ fɛnɛ i bɛ masaya sigi ala ma. Est-ce que a wari bɛɛ bɛ don a tɛgɛ kɔnɔ? Kosa in na n y'a mɛn k'a fɔra ko ka virement kɛ joueur kun ko mɔgɔ dɔw tun bɛna kɛlɛ kɛ Côte d'Ivoire ko pour ka ko virement k'olu tɛ dɔn ko ka wari mugu ta ka d'u ma. Président de ko mɔgɔ si tɛ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ni mɔgɔ ma ni wari mugu sugu la a bolo la tuguni. Mali to o mɔgɔ bɔ yan compte b'i ka compte numéro di parce que aw bɛɛ professionnel de compte b'aw bolo o compte ko min kɛra o fana ye mankanba de ye. Parce que n'a nana tɛgɛ la ne de ye Fala wele o ne de ko Amarakan na ne de ko n k'e Kebakan na aw si bɛɛ aw na se ka na 9 millions 8 millions 12 ta k'aw kɔ don ka ne sigilen to. K'a sɔrɔ dɔɔni ma d'i ma. Mais ni ne b'o la n bɛ ka mun kɛ n bɛ ka faso ci de o parce que ne kan k'aw ka hakɛ n'aw ka fɛn bɛɛ de to aw bolo aw k'aw ka baara kɛ n'a ye o bɛ ne kuma diya au contraire n'a aw y'o sɔrɔ ne de kan ka fɔ n ko bon n ko nin filɛ nin a ye nin fara kan aw k'aw jija pour que jamana bɛ se ka tɔgɔ duman sɔrɔ cogo min na o de banna fɔlɔ Banu Magaji ninnu Sorikonanjiw Amarindaw Kayikaw ka ballontan dɛmɛbaga ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka wariw de ta ka don ballontan na Mali kɔnɔ. Parce que dɔ b'an kɔ nɛgɛjuru la. Allo. Allo. Aba an ce. Ma. I tɔgɔ ni jamu. I Mariko an tulo b'i la. Aha. Da soromani energy fɛngɛ n'a bɛ se ka di tumo quoi. Ah. Allo. Allo an tulo b'i la o. Energy fɛngɛ ka a ɲɛmɔgɔya bɛɛ di tumo quoi. Énergie fɛngɛ. Ko ka énergie ɲɛmɔgɔya bɛɛ di Irisiw ma. Binta tɛ énergie. Ne kuran ko la. Kiba o fɛnw minnu y'o baara kɛ olu bi yan. C'est pour que don la ne sigilen télé ɲɛkɔrɔ ne y'a ye ko ministre min bɛ yen sa fɔ n ma n yɛrɛ tɔgɔ ma k'a ye ministre des sports kɔrɔlenw bisimila. Ne nisɔndiyara parce que n ko mɔgɔ dɔw bɛ nin na olu ye baara dɔw kɛ farikolo ɲɛnajɛ ta na sira la. Hali na miɲɔn gindo ninnu. Voilà olu ye baara dɔw kɛ n ko ni ale sera ka olu lamɛn a ka se k'o kɛ ka baara kɛ o bɛ fisaya ma mais nana mun ye ko états généraux min kɛnɛ kan fɛn bɛɛ fɔra fo aigle bɔra compétition min na kungo wɛrɛw de taara ta ka na problème wɛrɛw de taara ta ka na fɛn wɛrɛw de taara fɔ yen min foyi tɛ a kan i tɛ se ka états généraux kɛ ko joueur ka entraîneur joueur ka capitaine tɛ yen i t'a kɛ ko joueur ka mɔgɔ dɔw tɛ yen i t'a kɛ ko entraîneur tɛ yen i t'a kɛ ko fédération mɔgɔ wɛrɛ ye fɛn min saboter a dayɛlɛ don wagati min na joueur yɛrɛ bɛ congé la kɛ voilà joueur bɛ congé la o fana bɛ se k'u ka hakilina di u bɔra kan na Keba taa b'u bolo u ka na Bamakɔ yan u ka sigi a ka f'u ɲɛna ni tiɲɛ don a y'aw yɛrɛ de a ye nin kɛ mais nin ma ɲɛ ni mɔgɔw ye nin ye. A tɔgɔ ni jamu. Kalifa Sogolo. Ka bɔ Furu. Kalifa an tulo b'i la. Voilà n ko ne ka ye la. Bon denmisɛnninw o lamɔna dɔw de bolo. U lamɔna dɔw de bolo i n'a fɔ Bayiba ni Fajiri olu bɛ denmisɛnninw min dɔn kojugu. Bon mɔgɔ minnu bɛ a dɔn an bɛ tila ka tɛmɛ olu kɔrɔ a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta. N'i y'an ka joueurs jateminɛ o bɛɛ lamɔna olu de bolo quoi.
ne ka yira wala sa denmisɛnninw yɛrɛ ka dɔn olu de kɛra sababu ye bon ne ka yira olu de fana bɛ se ka denmisɛnninw labaara kosɛbɛ voilà o kɔni ye ne ka faamuya ye ne ka ye a diyara an ye merci merci kiba filɛ k'a da se min ma nin ye o bɛ balontan na c'est que sisan ni entraîneur A bɛ yen ni B bɛ baara kɛ so ou bien ni équipe dɔ bɛ yen sisan denmisɛnnin équipe dɔ b'a bolo sa kade par exemple sa e ye kadew ta a kɛra coupe d'Afrique sa aw bɔr'o la a taara coupe d'Afrique junior la a y'o ta a ye espoir ta donc diyagoya don e bɛ na ni olu denmisɛnninw ye de parce que b'u dɔn ni titulaire dɔ bɛ ta ko parce que technicien fɛn kama e bɛ k'o ka danga ye pour que denmisɛnninw ka kow préparateur ni fɛn ninnu e b'olu dɔn mais kiba e k'anw ka fɛn ta k'a lajɛ ni Mali ka match bɛ i bɛ tubabu tulo bilen min ye terrain kan o préparateur physique i t'o o malien ye hali jitalaw a bɛɛ ye olu ye mais Ghana équipe la ma mɔgɔ kelen ye min ye olu b'u yɛrɛ kalama o ne y'o de f'i ɲɛna sa n ko n'o y'a sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ de an ka jaabi de kɛ balontan na u b'a dɔn min kan ka kɛ o Fanyeri Jaraw bɛ yan cɛ bɔra ka minnu fɔ sa Bayibaw bɛ yan min ye Dramé ninnu bɛ yan mais olu bɛ se dɛsɛ cogo ka équipe dilan ka da an ma awɔ an cɛ tɔgɔ ni jamu an tulo b'i la ne aw fɔ fɔlɔ minnu bɛ k'aw lajɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo c'est-à-dire Mali balontan kɔn bilama surtout an ka équipe 1 c'est-à-dire entraîneur ko dɔrɔn de bɛ anw na quoi entraîneur ko de b'an na c'est-à-dire depuis an bɔra CAN na ka na n'a ye ka na Eric Cheichel min filɛ nin équipe kɔnɔ Eric Cheichel tun kan ka labila parce que ka taa fɛn jumɛn kan balontan a bɛ fɔ sélectionneur Eric Cheichel ni sélectionneur de entraîneur tɛ quoi sélectionneur bɛ joueur lajɛ de diɲɛ kɔnɔ i ka joueur bɛ yɔrɔ min na ka ɲuman fara ɲɔgɔn kan ka tila ka o ɲuman minnu bɛ i b'a fara ɲɔgɔn kan ka tila ka équipe type bɔ a la joueur 11 a gɛlɛyala a ma nɔgɔyara nin 11 de ye n ka équipe fɔlɔ ye maintenant ni nin bɔra nin bɛ don nin bɔra nin bɛ don souvent entraîneur baw hali i b'o lajɛ diɲɛ kɔnɔ c'est-à-dire sportif yɛrɛ b'a dɔn ni karisa changement bɛna kɛ dɔn ni numéro bɔra nin numéro de bɛ don awɔ depuis Eric Cheichel nana Mali la ka daminɛ a ka pré-match fo kunna seni Ghana an ci a y'a lajɛ a joueur bɛɛ don o don joueur kura de b'a bolo filanan ye jumɛn lecture de jeu tɛ Eric Cheichel la k'a fɔ ni équipe dɔ nana ka na kɛ ɲɔgɔn na sisan 45 minutes kɔfɛ a ye bi a ma bi i ye bi don a la i ma bi don a la 45 minutes kɔfɛ entraîneur ba bɛɛ bɛ yen sélectionneur ba bɛɛ bɛ yen b'u ka lecture de jeu kɛ k'a dɔn k'a fɔ bon c'est-à-dire ni équipe in a bɛ ka jouer tan nin kan ka système de kɛ pour que k'a bloquer ka bi don a la ou bien a ka bi min bɛ na ka bi bɔ bon o lecture de jeu tɛ Eric Cheichel la à chaque fois i b'a ye Eric Cheichel bɛ na deuxième mi-temps kɔnɔna na a bɛna changement dɔ kɛ changement minnu bɛ c'est-à-dire hali mɔgɔ minnu bɛ i tɛ balontan dɔn i ma deli ka sigi balontan kɛnɛ kan c'est-à-dire i b'a ye a b'o changement modèle de kɛ o b'a yira k'a fɔ lecture de jeu tɛ Eric Cheichel la bon lecture de jeu t'i la match kɔnɔ i tɛ se ka équipe ba bugɔ i ka match bɛɛ bɛ kɛ équipe den bugɔ de e ka Eric Cheichel lajɛ depuis a nana farafinna a fɔ farafinna équipe baw match amical la a ye Niger ci comment on appelle Nigeria ci 2-0 o kɔfɛ a ma équipe ba foyi bugɔ donc mɔgɔ min bɛ yen k'i bɛ fɛ ka kuku ta i bɛ fɛ ka koba kɛ f'i ka équipe baw de ci pour que a se ka ko dɔ kɛ quoi o kɔfɛ n'i ye Eric Cheichel ka kunu match la kunna seni match la contre Ghana a ka acte kɔnɔ mɔgɔ min b'a la k'a balle comment on appelle équipe adversaire ka balle aérienne bɛɛ bloqué n'o ye Bakary n'o ye Sagna ye a ye Sagna labɔ ka Kiki Kuyate la don 2 pieds gauche axe kɔnɔ 2 pieds gauche i t'a ye diɲɛ kɔnɔ balontan yɛrɛ la yɛrɛ a t'i ye quoi n'i ye 2 pieds gauche la i b'a sɔrɔ entraîneur bɛ fɛ ka gauche kelen a b'a décaler ka kɛ latéral ou bien ka kɛ milieu défensif ye ka droite dɔ fara axe kɔnɔ i b'a sɔrɔ o bɛ jouer ten tɔ et puis o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn e ka attaquant min b'a la ka adversaire bloqué ka bali ka yɛlɛ maintenant i bɛ tilen dɔrɔn i b'o de labɔ a lajɛ a bɛ bi fɛn fɛn ta dernière minute a b'o bi de ta donc ne kɔni min ye n'a fɔ fédération kan ka lecture ɲɛnama kɛ nin ko in na et puis ka kɔrɔ k'a lajɛ Mali balontan yɛrɛ c'est-à-dire a bɛ se ka bɔ nin cogoya in na cogoya min na quoi parce que an ka problème tɛ équipe fɔlɔ dɔrɔn équipe 1 dɔrɔn mais hali an ka championnat ça va pas du tout maintenant fédération président bɛ problème na fédération yɛrɛ t'a dɔn a kan ka ko gérer cogoya min na bon ministre min fana bɛ yen n'o bɛ balontan kunna ne ka faamu na a c'est-à-dire a tɛ ko in maîtriser quoi donc laɲini kelen min bɛ ne kɔni b'a kɛ Eric Cheichel fɛ c'est-à-dire a ka walan sɛbɛ quoi mɔgɔ wɛrɛ ka na o ka équipe ta min o bɛ se ka min kɛ a ye dɔ kɛ quoi au fait a ye min kɛ an b'a fɔ o la c'est-à-dire a dɛsɛra mun na mɔgɔ wɛrɛ ka na mun bɛ se ka continuer k'o kɛ entraîneur caman bɛ an fɛ yan nɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni Eric Cheichel ka
match o match i b'a sɔrɔ joueur dɔ de bɛ kuma ni Eric Chaussel pour que a ka se ka changement dɔ kɛ ou bien a ka se k'a ka tactique de jeu ka se k'a falen o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ entraîneur adjoint min fana bɛ Eric Chaussel bolo c'est à dire a t'a lamɛn ou bien u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ou bien o fana tɛ fɛn dɔ ka fara Eric Chaussel kan donc o kɛra dɔrɔn problème bɛ yen quoi en toute réalité kunasini défaite kɔfɛ Eric Chaussel kan ka walan de sɛmɛ n'a ma walan tɛmɛ fédération kan ka gagner n'a ma gagner maliyɛnw kan ka diyagoya a ka taa donc ne tun b'a fɛ ka nin contribution de kɛ aw ka émission na k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn. Merci Benito. Ne ye min faamu nin ka fara n kan ye nin bɛ balontan dɔn hali na entraîneur tɛ ni balontan na tɛ a bɛ balontan dɔn et puis o ka tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye a ka kuma fan dɔ jateminɛ o ye a sinsinna entraîneur kan tiɲɛ na ne kɔni bɛ k'an yɛrɛ ɲininka est ce que cɛ in tɛ joueur feerela de parce que n'i bɛ joueur feere de bɛ nin fɛn sugu ninnu kɛ i b'a fɔ ko n ka bɛɛ la jouer bɛɛ ka dɔɔnin kɛ voilà donc n ka mɔgɔw b'u ye u bɛ jouer pour que n ka se ka n ka contrat maintenir non an de b'an mago ɲini na o mais a bɔra ka min fɔ sisan fédération ɲɛmɔgɔ tɛ yen ministre tɛ fɛn dɔn balontan ko la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ nafa sɔrɔ a la olu de bɛna kuma fɔ ministre bɛ olu de lamɛn ani a kan ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ministre t'o dɔn. Kasim an ka capitaine delila ka kuma ta vestiaire kɔnɔ Amari a ye kuma min fɔ a bɛ mɔgɔ ɲɛji bɔ ko n'an ma balontan ko an bɛ ka dusukasi bɛna se maliyɛnw ma bi ko ala kelen pe de b'a dɔn a ye nin fɔ alamisa tɛmɛnen ta ka jugu n'o bɛɛ ye a yɔrɔ la hali alamisa tɛmɛnen a jiginna ka kuma joueur fɛ yani kana fana entraînement kɛyɔrɔ a taara kuma parce que ale ɲangilen don k'a voilà o joueur sugu i b'a ye k'a fɔ Amari dusu bɛ Amari la kojugu dusu b'a la yɛrɛ de i b'a dɔn mɔgɔ min ka joueur dilannen don wa Musa Konate i kɔrɔkɛ Musa kiki ninnu bɛ Musa de i ka fɛn Tomikɔrɔbugu ka ye min fɔ cɛ ko diɲɛ bɛɛ jamana fila de denmisɛnnin bɛ wolo ni balontan o Brésil ni Mali olu de denmisɛnninw kalan t'a la n'i ye Mayembugu ta bi wulada mana se grain tɛ sigi Mayembugu o quartier baden de bɛ Bamakɔ yan grain tɛ yen wula fɛ bɛɛ bɛ Keba n bɛ ka min f'i ɲɛna n y'a kɛ san 15 de koyi cɛ o tɛ dɔɔnin ye dɛ san 15 89 2000 i mɛna la n b'a dɔn n bɛ ka min f'i ɲɛna o ni wɔlɔfɔfin taga kalanko in yɛrɛ tun tɛ Musa Tɔgɔma ka fangajala ye n'o tun tɛ sa b'a sɔrɔ n bɛ nin woyo in fɛ koyi parce que baara wɛrɛ tun tɛ yen o débouché tɛ yen foyi tɛ yen i bɛ nin de kɛ mais min bɛ mɔgɔ dusu kasi anw tun b'a la wagati min na anw tun b'an ta de don a la mais bi diɲɛ yɛrɛ y'a décidé ko ka wari don o tɛ ka se o duguma mɔgɔw ma o de tigɛ balontan na e bɛ se ka tiɲɛ fɔ o kɛnɛ kan o non ne bɛ fɛ ka i yɛrɛ ta e bɛ k'i yɛrɛ pɔsɔn wari don a la e tɛ o ka tiɲɛ ɲini o ne bɛ k'o de f'i ɲɛna n ko n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ ka anw sɔrɔ o de la ne ko n ko ɲɛmɔgɔw k'u ɲɛsin a ma bani u k'a jateminɛ bani par exemple e y'i bɛɛ bila sira kelen kan e ye mɔgɔ bɛɛ bonya u ni min ka kan e bɛ k'o k'u ye kuma dɔ la i bɛ u la nisɔndiya e yɛrɛ ni ala n'a kira cɛ n'e kumana u b'e lamɛn wa ou bien mɔgɔ minnu b'a di e ma aw b'i lamɛn denmisɛnninw ninnu bɛ ten de o u bɛ ten de awɔ fédération mɔgɔ dɔw tɛ content n'u m'a fɔ ko Aigle ka match bɛ yen ni billet sɔngɔ tɛ maillot feere tɛ joueur minnu na u bɛ wari min d'u ma u ka prime ka fɛn e bɛ ka ɲinɛ téléphone di yɛrɛ kɔ téléphone de bɛ di ni cadeau ni fɛn minnu caman b'a bɛ na téléphone di yan dɛ i ma nin di yan dɛ maaw di yan dɛ mais e bɛ t'o la cogo di n'o tigi ma résultat e bɛ se ka mun fɔ e yɛrɛ b'a fɔ ko a bɛ ɲɛ i b'o dɔrɔn de fɔ i bɛ kɛ comme ni fédération journaliste dɛmɛbaga journaliste kirikara minnu bɛ réseau kan bi k'an k'an muɲu an b'a muɲu mun de la i tɔgɔ mana kɛ liste la dɔrɔn 500 000 bɛ d'i ma un coup i tɔgɔ dɔrɔn ka ta liste la a maa 28 kelen o kelen i tɔgɔ dɔrɔn dɛ prime de match t'o la n'aw gagnera aw cira dɔ bɛ se ka d'aw ma tuguni i bɛna fɔ i bɛ loger hôtel min na i tɛ courant da dɔn i tɛ ji da dɔn nin bɛɛ bɛ di faso de fɛ dɛ fédération tɛ dɔrɔmɛ wo sɔgɔlen di ni ko ni président bɛ kuma la ko non ko FIFA dɛ CAF dɛ Keba u b'o fɔ balontan dɔnbaliw de ye sa FIFA CAF o t'aw ka sokɔnɔ kow ye sa comme an ka président tɛ an filɛ nin sisan n'an ko Eric Sefusel ka taa e ɲɛna ko FIFA ko de b'o la ni maliyɛnw ko fédération ka cɛ e ɲɛna ko FIFA ko de b'o la FIFA bɛ na a b'a fɔ ko bon a ye mɔgɔ ɲini comme monsieur le ministre i ko k'i y'u bɔ yen mɔgɔ yira an na i b'i ka délégation di min ma yanni bureau kura ka sigi a bɛ continuer mais n'o tɛ ka fɔ mɔgɔ a bɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna FIFA nkalon minnu b'a fɔ u ka nafa de bɛ nin wagati nin kɛcogo in na nin ko kɛcogo in de da ka di u la u bɛ sɔrɔ de kɛ nin na o de ka fisa u ma n'o tɛ e ni ala n'a kira cɛ denmisɛnnin fitinin u b'i bolo carré kɔnɔ u bɛ
ballon ta i bolo u ka fɛn bɛɛ ye école ta wari crème boisson hali n'u bɛna cinéma fɛn jouer réception kɛ hali gɛrɛ matini voilà bɔnbɔn paquet 2 da olu o bɛɛ bɛ bɔ e fɛ yen e mana olu bila min na olu bɛ se ka ban o ma mais ne kun b'a fɔ ɲɛna bɔ taa dɔ minɛ i fa bolo ka na taa dɔ u b'a fɔ ko entraîneur na jouer sinon n fa ko k'a tɛ wari di tuguni o b'o fɔ dɛ mais o de don parce que a b'a di b'a la jouer don mais en tout mais cas nin ko in ne kɔni b'a ɲini autorités fɛ u ka ɲɛɲini a la parce que ne ye min ye jeudi ala k'a n'a cɛ janya mɔgɔw dusu kasilen seginna ka taa so min na i b'a dɔn courant tɛ yen bɛɛ y'i yɛrɛ minɛ u y'u miiri jamana bɛ cogoya min na bi quoi o dun ɲuman ye min ye État ka fɛɛrɛ tigɛ. hali o yɛrɛ la jisuma filila dɛ. an y'o ye o u ye non c'est pour te dire que i ye min fɔ Musa n'a bɛnkɛ taara cogo min mɔgɔ caman de taara ten o olu ma ko suti. a laban ma kɛ caman ye dɛ. fala ye ale ta kun tɛ bɔlɔntan ko ye k'ale tɛ s'a kɔrɔ de ko ni petini taara kirikara k'ale tɛ se k'a ta a tɛ s'a kɔrɔ ale ye fɛɛrɛ de kɛ ko nin banna ka ban ko ba ko nin banna ko k'a ka taa so ten. kasi fɛn fila bɛ yen bi ni tulonkɛ la Mali la i ni maliyɛn bɛ se ɲɔgɔn ma fɛn fɔlɔ o ye armée malienne ye. an t'o tulonkɛ la dɛ filanan o ye i m'a ye an tɛ fɛ mɔgɔ si politique mɔgɔ si k'i da don o la tuguni. bon ni maliyɛn pɛrɛnnen don ka ko bɛɛ kɛ nin fɛn fila équipe nationale bi hali bon o ma ci sini jeudi ya sinikɛnɛ n'u nana jouer 26 mars la i bɛ terrain falen mɔgɔw bɛ taa tuguni u bɛ billet ta gɛlɛya kɔnɔ tuguni ka taa donc o fɛn fila tiɲɛ la maliyɛn ka o ko ka bon. ko dɔ nana ne ma yan ko ale nana billet nɔfɛ ne ko n ko bon n ko billet tɛ n bolo n ko mais n ko hakili la n ko billet sɔngɔ kɔni man ca n ko 200 don. ko wallahi ko depuis dugu jɛra k'ale bɛ k'o 200 ɲini ne ye dɔ tɔgɔ fɔ a ye ko n'a sera n k'a ka taga denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min bɛ Tugulen ninnu fɛn na k'a ka taa yen n ko billet bɛ olu bolo n ko b'a d'a ma u ye billet d'a ma cɛ donna a ma d'a la o a ma daraka dun a ma tilelafana dun a sera hali ne ko n ko a k'a to n k'an b'a lajɛ ni dɔ bɛ fɛn dɔ b'a bila i fɛ ko non ko billet mais o sugu o bɛ taa sa i bolo tan fu or c'est un soutien de famille soudeur de don. depuis dugu jɛra a bɛ ka billet ɲini a ɲinɛnkolobaatɔ de a bɔra fo Tomikɔrɔbugu la hakili jiginna ne na ko ne bɛ yan a ka sɔrɔ ka tɛmɛ yan aw taalen bon o ɲɔgɔnna joli joli taara petini ninnu bɛ ka kuma min fɔ tiɲɛ de don koyi ni joueur b'a dɔn k'olu ka 200 sɔrɔ cogo min na walahi u tɛ nin ko ninnu k'u la et c'est pourquoi il est temps que État ka sɔn n t'a dɔn n'an ka wagati banna ka ban mais Keba ne bɛ fɛ ka min fɔ pour que ka kuma kuncɛ kuma ka n ta fan bɔ a la ka kuma tɔ d'i ma o ye fɔlɔ fédération Mali k'a lajɛ a k'a ta n'a bila fɔ fédération ko in na ni gouvernement bɛ fɛ ballon yɛrɛ de ka tan k'o ka kɛ o kɛcogo la u bɛ ka terrain minnu jɔ u bɛ ka wariba minnu don ballon tan na a ka kɛ ka ɲɛ u ka objectif fixé fédération na jamana de bɛ wari don a la jamana bɛ jaabi de nɔfɛ jamanadenw fana ka baara de fana ni de bɛ nin ko in kan filanan ye mun ye u k'u jija cogo sugu bɛɛ la ni équipe nationale taara compétition o compétition na ni kɔkanna fɛn de don n'u tilara u ka na kimɛli ka kɛ yan parce que ministre ye min kɛ ko états généraux fɛn bɛɛ fɔra a kɛnɛ ka fɔ aigle ko wa fɛn minnu fɔra a kelen ma appliquer nin match la a kelen a ma appliquer nin match la sabanan ye mun ye ne bolo u ka équipe nationale B ninnu sigi sen kan denmisɛnninw ka ballontanw n'o ye minimum ni cadet ni junior ye u k'a sigi sen kan a compétition bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen u k'a lana sport scolaire et universitaire gouvernement k'a lana a nɔkɔrɔ la n bɛ min far'o kan entraîneur minnu b'an bolo yan bi ma wagati wɛrɛ fɔ dɛ mɔgɔw bɛ yen mun bɛ se ka exception nin yɔrɔ ta fo ka baara kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ ka jaabi di an ma parce que u bɛ se k'u ɲɛ jɔ joueur la ka kuma u fɛ Fanyeri Jara bɛ yan Jibiri Dramé bɛ yan o ka ca caman bɛ yen min bɛ se k'i kɛ min bɛ Real la kɔsa in na f'a bɔra o bɛ yen hali Bago Sek Jane hali Bago Sek ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen cɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan ko a ka adjoint est ce que cɛ ka adjoint ni U23 tɛ Azerbaïdjan adjoint t'a la o ale tɛ adjoint a t'a lamɛn a tɛ compte lamɛn yɛrɛ a t'a lamɛn a ka sira foyi tɛ compte fɛ donc ne kɔni ye min lakɔlɔsi
sport de jeunes centre be munun bolo gouvernement ka fo fédération ye FIFA be war min di pour le développement du sport akado ala nyame ko coupe d'Afrique min bana ko fédération mo yere kele yo kele olu ye million nanita club munun be première division na u ye million fla duluma ko million keme ani biduru ko na to ka kare kono bolontan road la ayde aya di club ba numa u ku ga demsenu bolontan développer ne aye kare kono bolontan tant ka ma développer am mo be fen fen ta soro ka wardi mo ma o ga ti sigi to abu dugula ka yala kala keta do touré do nino kananaye ko ambassadeur vraiment dokero lati u ka bo o la nafa fo sto la tuguni ajabi ye munyebi résultat foi ta modo no ya sora mu ye fen sora la ira ma mo tare mais foi am girina joueur mu no France be girina lu kelo no fe am girina joueur mu no fe Côte d'Ivoire bol no fe am girina parce que bi ibe fa no fana jati bi ne équipe mu me gagner o de fana ka du joueur yo mali ma ne bolo bo do no fe ko touré do no ko Côte d'Ivoire touré do Côte d'Ivoire bora ka Coupe d'Afrique ta sa aba jati mi do donc yana nga ta nyere blawla sinien sigi be mina Salif Keita e min fuye tant que bolontan min be ke Bamako ya o ma bado o la ni mali kolona na ka demsonu na ali kare kolona de jamana kolona o la chara tu be je ki na la to ko bol sarawi tamasagi de do mais che mogoshi ni e bolon fli che shita tanye ap meso real fait ali dugutigi ne bolontan no fa real la c'est pour te dire que bolontan na même mali fan be de fait iya ta chugo ibe même joueur mo soro malif kay nunu ni siga so ni segu fo dula tala bab me fambe wo me taka no bina jouer équipe nationale fait aw me misi wasa soro ala mais bino o te ka ke fo awta aw sigi fleni galamana ci ngam ta France encadrement ni fait bela jeli ira ni ga mo la na ni mo go ka jouer on est toi équipe wa o le toi équipe anani arabu be ka jouer ira ni ga o le ta encadrement mo ni wa ne tadu tellement ante donga banyona ne be daya ke ba ka kuma to tiburo sabula e ta ku bi émission yi ame befo comme wakati bana peu kasim ga foué dron o ka terrain munu dilana président fait à coup de valeur là sinon ne ante championnat kelempe la comme metan kayina kay équipe té siga sauté jamais bo ngati ga volontaire maintenant so ko ni be équipe kelengene ko première division na aller retour be ke championnat be de valeur là mais terrain nous entretien avec togodi abarakala o bestra togodi ka fo fédération mo gona wakati sera vraiment président ga baramige ga barla sigama o be falay ini amara o kambe ala ka wati wore di ama ko mali be je mardi équipe nationale be boyan bi 3h du matin kata Afrique du Sud fi merci